aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa
filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma maa minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ aw ni ɲankuma sabula kɛba dɔ wuli kuma o ye dɔ da kuma ye diɲɛ fanw tɛ kelen ye maa maa sɔgɔlen don an na k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale tile 14 ye bi ye san 2025 an bɛ foli ta ka ɲɛsin an lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma n'o ye Jaba Siribe fulamuso an b'a fo ale bɛ Salakaw ka sigi la Musa Togola k'ale fana fo Ali Tarawele ale fana b'ale fana fo États-Unis kaw fɛ yen an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Julio ye k'a fana fo Katikaw fɛ yen nin waati in na kɛlɛ tɛgɛrɛ n'o ye Buwajan ye k'a fana ni sɔgɔma bi yan fo barawuli ntɛnɛn na an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ ale ni Bayiba Mairie district kɔnɔna na ka mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a fana fo lamɛnbaa kɛrɛnkɛrɛnnen don Thierno Umar As Jalo le génie an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka filalakaw bɛɛ lajɛlen fo Segu kɔnɔna na sa min ye tiɲɛ ta ye an bɛ tiɲɛ ta fo kosɛbɛ wulikajɔ ni baarakɛcogo la min ye Segu yɛrɛ ye Lasana Kane k'a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo yan Adama n'a ka baarakɛlaw keba sɔgɔma in na ji a surula sɔrɔ Bamakɔ nka yan'o cɛ jɛkulu min bilalen don waati gɛlɛmanw olu ko kɔlɔsili kuma an ka jamana kɔnɔ ale ye a ka ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen keba ko maa 8 samiya daminɛ ni sisan cɛ o de fatura 3 Bamakɔ kɔnɔna na 3 Kɛɲɛbakaw olu fɛ yen min ye a tɔ 2 o ye Kayi marabolo ye maa 775 ni waati in na olu kɔni kɛlen don degun seren olu ma ka sababuya kɛ ji ye an n'an da don o kuma in fana na Kajolo kaw fɛ yen ayiwa ko fɛn ɲɛnɛmaniw kɔni wulilen don olu ka kɔɔriw kama nka u ni jamana ɲɛmaaw bɛ kuma na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min jiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na sa SOMAGES directrice ale y'a ta bila wulikajɔ ma yaasa ka se k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ maaw fɛ cogo min na min ye an balimamuso ye n'o ye Fatumata Sarakata Tarawele n'ale yɛrɛ bɛ Bokumulakaw ka sigi la a ye wulikajɔ minnu kɛ an bɛna an da don o la kɛba an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ juma tɛmɛnen Poli Biya ko cɛbɔ don dɛ kɛba ha cɛkɔrɔba a tɛ ka 100 gɛn fiyewu 92 he y'a ye dɔ kɛ Amérique président joli a n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca sa dɛ nka i bɛ Camerounɛw mankan mɛn bɛɛ da mankan na bɛɛ ka kuma na nka o da tɛ don Poli Biya ninnu ta la dɛ k'a bɛ maaw sɛgɛn kosɛbɛ an yɛrɛ fɛ an balimamuso n'o ye Aminata Tarawele ale su yera yɔrɔ minnu na sa kojugu kɛlɛba n'o ye bamananden Isaka Kulubali ye a n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ min kɛ an bɛna jaw yira o la ka tila ka a video fana k'a la Momo ka bɔ Paris ale fana ye laseli kɛ ka ɲɛsin Asimi ka san 5 kura ma mirina min b'a la an n'o fana d'aw ma sɔgɔmada in na kɛba Nizeriyakaw bɛ sanga kɛnɛ kan u ka jamanakuntigi kɔrɔ Général Mamadou Buhari ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo Lɔndurukaw fɛ ka si to san 82 la sanga ale kɔni sigira min ye Buhari ye an bɛna dɔɔnin fɔ ale fana kan bi sɔgɔmada in na maaw b'an bolo minnu ye degun sɔrɔ Orange kɔnɔ maaw b'an bolo minnu wulila ka se fanga tigilamaw ma maaw b'an bolo minnu ye u ka ko yira tigilamaw la kalo 8 kɔfɛ baara kiiri soko ko a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u ka ko la collectif mun bɛ Orange Mali kɔnɔna na kɛba olu ye maa bila ka na bi u ka collectif tɔgɔ la an n'o bɛna masala an ka baabu fan filanan na an bɛ se k'a fɔ u yɛrɛ sera an ka kumaso kɔnɔ yan ka ban min ye Dugure n'a tɔw ye u bi yan maa kelen na sugandiw cɛla o n'o na masala bi sɔgɔmada in na ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min nin y'an ka kuma la belebelebaw ye sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min.
Keba Jilwa Sisoko ko maa bɛ baro caman na ko ɲɛnɛfin b'i la k'i b'i to waati dɔ la ka waati dɔ ɲɛnɛfin minɛ ko Ala ye su ani tile kɛ an minnu garisɛgɛ ye k'an ka jabaru masa ale wale ɲuman dɔn Keba bi sɔgɔmada in na an bɛ lamɔ kan ne ye a ye nin waati laban in na n taara maa dɔw fɛ yen n yɛrɛ b'a ko camancɛ la Keba sabula an yɛrɛ personne âgée ni waati in na an bɛ social de la kosɛbɛ ka kow ba maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka maaw labɛn u ka furu n'u ka kow kɔnɔna na Keba n y'a f'i ye n ko anw tɛ kelen tuguni anw ye nazew ye sisan Keba école bilara denw segira u baw ma denw segira u faw ma denw segira du kɔnɔna na Keba sengan de bɛ du caman kɔnɔ nka maa tɛ yen anw ka mara taara k'an bolo dan pewu dutigi i ka bonya i ka du kɔnɔ Keba ni waati in na an kana maloya kuma fɔli la koyi ni fɛn t'i kun i denw t'i jate i muso t'i jate maa maa b'i fɛ o si t'i jate wa i ka kuma tɛ jate i ka so da de b'a la sinɔn maaw b'a kɛ cogo min ka di u yɛrɛ ye anw ka jamana fɔlɔlama i tun b'a ye an bɛɛ tun bɛ duba kelen kɔnɔ mɔkɛ bɛ yen mamuso bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen bɛnkɛw bɛ yen dɔgɔninw bɛ yen kalimɛw bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bolo bɛ don minɛn kelen kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen kɛ dugu maa jɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kan ka se ka min kɛ tiɲɛ don diɲɛ yɛlɛmana kuma ca an ka dugubaw bi Keba maa bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sɔnni ta i ni muso a ka nɔgɔn cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o cogoya la hali bi sinamusomaw a dɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni dɔ bɛ Fajigi la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ fo Sangarebugu fo Marseille ni dɔ bɛ Senu i b'a sɔrɔ tɔkelen dɔ bɛ fo Sabankɔ Maninkala sira la Keba n'i ma farati yɛrɛ dɔ bɛ bila Bamakɔ ka taa dɔ bila Kulukoro nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye anw de dɛsɛlen don k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka duw kɔnɔ mun b'an ka duw kɔnɔ bi n'o bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ fɛn belebeleba fila Keba téléphone portable o bɛ ka n'an ka duw so ci i bɛ don du dɔw kɔnɔ fo ka bɔ i b'a fɔ ni ɲankuma bɛɛ lajɛlen kun birilen don a ka téléphone kan fa ta b'a bolo ba ta b'a bolo denw ta b'u bolo dɔgɔninw ta b'u bolo bɛɛ lajɛlen sigilen don salon kelen kɔnɔ nka maa si kungo tɛ maa kungo ye i bɛ don ka na an ka du ta ka taa n'a ye pewu maa si tɛ se ka kuma maa fɛ Keba n'i taara an ka gɛrɛnw na maa min tɛ yen gɛrɛnnadenw b'o tigi de ka kuma fɔ nka anw minnu yɛrɛ sigilen don ko gɛrɛn tɛ wuli marasi tɛ bɔ lido tɛ jouer damu tɛ ta foyi tɛ kɛ an tɛ ɲɔgɔn ɲininka ɲɔgɔn kibaruya la ni min sɛgɛnna a ka téléphone kunna o bɛ wuli ka taa a ka so tɔw kun birilen bɛ to yen n'Ala ma farati kamiyɔnba bɛna yɛlɛ u sigilen kan k'a sɔrɔ u ma bɔ a kalama sanji b'u gosi u sigilen k'u kun birilen to téléphone kunna wa an ka du ni ne bɛ bi école bila in na Keba n taara maa damadɔw fɛ yen n y'a la kɔlɔsi n'i ye se kɛ denba dɔw ye bi u bɛ denbilayɔrɔ ɲini sabula denmisɛnninw olu dɛsɛlen don k'u mara dun fɔlɔlama tun ye mun ye Keba i kun t'i ba dɔn i t'i fa dɔn i bɛ du kɔnɔ i bɛ min bolo o de y'i ba ye o de y'i fa ye den tun ye bɛɛ lajɛlen ta ye nka bi a tɛ ku i la i ka se maa den ma dɛ hali i yɛrɛ den n'i ma farati ni se t'i ye u b'i dan yir'i la ne tɛ tilen k'a fɔ e na Keba n ko foyi tɛ fantan ni malo kɔ kungo nabaliya kɔ wa o kungo o de bɛ bɛɛ da la bi n'i y'an ka nbɛdaw ta n'i y'an ka kinw ta n'i y'an ka sokɔnɔnaw ta an kɛlen don dutigi ye nka min ye du an t'a dɔn a sigikun ye min ye an kɛlen don gatigi ye an t'a dɔn gako ye mun ye an bɛ furu la an tɛ furu kɔrɔ dɔn an tɛ furu danbe dɔn an tɛ furu tabiya dɔn an tɛ furu ɲini k'a dɔn min yɛrɛ don a kan ka kɛ mun kama denmisɛnninw tɛ ka lamɔ maakɔrɔbaw tɛ ka lamɔ ko dɔw bɛ ka dɔgɔya an ka tabiyaw t'an bolo an girinna minnu nɔfɛ ko olu ye tubabu ye an tɛ ka se ka kɛ olu fana ye tuguni ko anw ka siniɲɛsigi jɔrɔ bɛ an na su ni tile i b'a mɛn an ka ɲɛmaaw da Keba ko Malikura fɛɛrɛ ɲuman ye min ye o ye ka mara sigi so n'a fɔra ka mara sigi so an ka mɛn du kɔnɔnaw ma an ka mɛn ga kɔnɔnaw ma an ka mɛn so kɔnɔnaw ma an ka mɛn denmisɛnninw ma an bɛ se ka mun kɛ yaasa an ka siniɲɛsigi ka ɲɛ tubabukan kalanba in tɛ dɛ
ka fara ɲɔgɔn kan ko séminaire tile 2 o ko tɛ a tile 100 o ko tɛ keba mara yɛrɛ de ka na so yaasa siniɲɛsigi ka se ka k'an ka jamana kɔnɔna na fɔlɔ n'i bɛ dubaw kɔnɔ keba i b'a jate minɛ Guima national a ye ɲɔgɔnna dɔ bɔ ko Kanutɛ ka visa ko kamalennin dɔ b'a la ko Fakuru u bɛ na n'a ye ka bɔ Faransi aéroport direct u bɛ taa bila u ka dugu la keba a nalen k'a to dugu in kɔnɔna ye n'a ni mɔgɔ min bɛnna a b'o ɲɔni n'a ye fɛn fɛn ye a b'o tan a bɛ kolon tan k'a sen murugu fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔ bɛ jɔ a t'o kɛ kɔfɛ de a yɛrɛ nan'a ye taafan tɛ yen boliyɔrɔ tɛ yen bɔcogo t'a la a ɲɛ bɛ bɛɛ n'i fa la a ɲɛ bɛ bɛɛ n'i bɛnkɛ la a ɲɛ bɛ denmisɛnnin tɔw cogo la a y'i sigi k'i miiri ko ja ale bɔra Faransi min na ka na Mali la yan keba ja maaya kɛcogo wɛrɛ bɛ yen koyi a y'i bɛrɛ bɛn maaw ma bana sugu bɛɛ y'a minɛ tubabu fura ma tan ordonnance ma san yiri lili yiri ŋɔmɔ yiri fara yiri dan yiri ladɔn o de kɛra k'a furakɛ k'a kɛnɛya a yɛrɛ ye mɔgɔ tɔw ye u n'u faw bɛ cogo min baw ni denw bɛ cogo min ti min donnen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kungolata bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min jita bɛ kɛ cogo min a y'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma keba ka n'a dɔn k'a fɔ ko ja ale tun bɛ min na o tɛ maanifinya ye mɔndarɔn o tɛ on s'en coule les bails o tɛ tiɲɛ wɛrɛ de bɛ yen e kan ka lamɔ min na i kan k'o dɔn o de y'an ka tabiya ye o de y'an ka adamadenya ye an ka kalansow kɔnɔna na an ka kalan ni lamɔ la taa ɲɔgɔn fɛ kabini denmisɛnninw cini an bɛ ka fɛn minnu fɔ bi an k'a lajɛ an ka yɛlɛma don an ka ko la denmisɛnninw bɛ taa kalan janba minnu kɛ fu an ka maanifinya kalan k'u kunna an ka baara kalan k'u kunna fɛn minnu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye an k'o kalan k'u kunna an ye dɔ kɛ tubabukanba fɔ ye n'a ko ye an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na an ye dɔ kɛ séminaire la an ye dɔ kɛ atelier la an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye la an ye dɔ kɛ citoyenneté ko kumaw ni fɛnw fɔli la keba an k'an ɲɛsin an yɛrɛ ma sisan an ka bɔ namara ni dumuni ni yuruguyurugu ni wari bɔcogo ɲuman na ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se k'an ka jamana siniɲɛsigi taa ɲɛ i bɛ don du dɔw kɔnɔ bi i bɛ ɲininkali kɛ fa tɛ faya jɔyɔrɔ la ba tɛ baya jɔyɔrɔ la i tɛ bɛnkɛ i tɛ tɛnɛmuso i tɛ mamuso o si tɛ problème ye nka mun de bɛ se ka kɛ o du kɔnɔ yaasa denmisɛnninw ka se ka mara su mana ko bɛɛ ka sɔ tasanin b'i bolo bɛɛ ka juga tasanin b'i bolo bɛɛ ka makɔrɔni san tasanin b'i bolo bɛɛ bɛ bɔ dumuni tɛ tobi du kɔnɔ min bɛ tobi maa si mago tɛ a la a bɛ tiɲɛ don o don o bɛɛ k'an ka jate minɛ an k'an hakili to fɛn kelen na bi o ye an ka denmisɛnninw ye musow a y'a hakili to aw yɛrɛ la musow a ye kɛ basin camantigiw ye musow a ye hinɛ musow a ye sabali musow a ye muɲu musow a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la maa si kana aw nɛgɛ n'a ka tubabukan ye n'a ka musokɔrɔba don ye k'aw ni cɛw ye kelen ye ala yɛrɛ dali kɛ cogo min a ye t'o kɔ nka o kɔrɔ tɛ ko muso t'a ɲini k'a t'a cɛsiri k'a tɛ baara kɛ keba an m'o fɔ dɛ nka n ko maa kana maa nɛgɛ an ba n'o ye tanti Sira Jɔp ye a ko ale sɔnna nin bɛɛ ma ale yɛrɛ kalanna nka muso kana bila u kunna don kelen da kelen k'u bɛ se ka cɛw sanga keba ɲɔgɔn nɛgɛ don ne bɛ musoba caman nɔ keba madame Sikayatu so baarakɛla t'ale cɛ ka tobili kɛ dɛ ayi ale yɛrɛ b'a cɛ ka tobili kɛ depuis n y'a dɔn don min fo bi baarakɛla t'ale cɛ ka to yɔrɔ kɔni ni musoya jɔyɔrɔ do keba a kɛra ministre ye ka kɛ CMDT ye ka kɛ Bamakɔ gouverneur ye ka politiki ɲɛmaya kɛ ka kɛ ADEMA secrétaire général ye yɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ tɛmɛ o kan dɛ nka muɲuna ka sabali mun na sabula a lamɔna filaw ka taabolo min na tabiya min b'o kɔnɔ bonya min b'o kɔnɔ maanifin maracogo min b'o kɔnɔ o tɛ bɛn cogoya si la ale k'a fɔ ko a bɛ taa sira wɛrɛ ta keba an ye nin de ɲini musokɔrɔba don in tɛ koyi tubabukanba fɔ in tɛ an k'an yɛrɛ ɲini fɔlɔ an k'an faso ɲini fɔlɔ an k'an ka duw dilan an k'an ka maraw kɛ keba n'i y'anw ka siya o siya ta i ye miyanka ta o i ye bɔbɔ ta o i ye fila ta o i ye bamanan ta o namara t'a si danbe yuruguyurugu t'a si danbe mara tun bɛ bɛɛ bolo fɛn bɛɛ lajɛlen sigicogo keba ne yɛrɛ ye min kɛ filaw bolo kuɲakari n b'a ka dugu la o de la ne yɛrɛ y'a dɔn mun na fila yɛrɛ tɛ sɔn ka saga bagan sogo man di fila ye kun min na ne y'a dɔn o de senfɛ
tino be n'a donna ni bagan cɛ tɛ se k'a dun u kɔni b'a nɔnɔ min nka lamɔ dɔ de don an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an ka kalan taabolo bɛɛ an ka magoɲɛw ma bi kalan janba in ni mɛnna a la i bɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ i magoɲɛ waati tɛmɛn'i kan dɛ baara mun bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ an ka kalan bɛn o ma yaasa an ka siniɲɛsigi a bɛ se ka ɲɛ cogo min kiba sɔgɔmada in na nin tun y'an ka kado ye kado in an bɛɛ t'a dɔn han bɛɛ jɛ kado de ye bi ta in ye nin man di e ye o n'i y'a da e ma sa an bɛ su tɔ bɛɛ kɛ nin na yan an sigilen e ka to ka ninnu kɔni damandanw lamɛn ne dun y'a f'i ye anw ye personnes âgées de ye sisan an bɛ t'i fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Ayiwa an bɛ taa faransikaw fɛ yen min ye Momo ye ale ye bataki ci ka na ka kɛ ni Asimi ale ka san 5 kura min farala kan hakilina min bɛ a la an ka jɛ k'ale lamɛn. An balimaw an b'aw fo bi ye samedi le 12 juillet 2025 k'aw fo dan tɛ foli min na. An ka président Assimi Goïta 5 ans min dira ma n'o ye san 5 ye san 5 min dira ma ko san 5 renouvelable si possible a kuma cayara dɔɔni an y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen moi je les qualifie d'une minorité de personnes a bɛna faamu kuma kɔnɔ u wulila ka propagande kɛ fan bɛɛ fɛ ko Assimi ye 5 ans mandat di a yɛrɛ ma. C'est pas normal. Ils ont parlé là de la démocratie. Ils ont parlé de la liberté d'expression, de la démocratie. Ou bien quand on a fait kobe dangarike adamaden ka adamaden yɛrɛ ka ika yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ani ika inimun ka kan jamana kɔnɔ u bɛ na n'o kumaw de k'a yira k'a fɔ ko de minɛlen don maliyɛnw na Assimi ninnu bolo. Donc yɔrɔ ne ni kuma ninnu fɔra a bɛ kɛ mɔgɔ caman hakili la n'u donna kuma kɔnɔ ka développer ka kuma fɔ k'u yɛrɛ kɛ victime ye i b'a ye dɔrɔn directement k'a fɔ ko min n'a sɔrɔ Assimi ni a jɛɲɔgɔnw binnen don maliyɛnw de kan. Mais bi a kuma bɛ ban bi pewu ni mɔgɔ min ye nin vidéo sɔrɔ e b'i ta yɔrɔ faamu a ko la kuma bɛ ban bi. U bɛ k'a fɔ ko Assimi yɛrɛ bolo ye sariya minnu signé k'a yɛrɛ sariya minnu sigi k'a ma sariya ninnu bato. Donc u b'a yira k'a fɔ ko Assimi tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye u ka kuma o b'o de yira. N bɛna fɛn min fɔ aw ɲɛna maliyɛnw a ye kuma in daminɛ ka ɲɛ bi n b'a ɲini aw fɛ a ye vidéo in partager mɔgɔ ninnu k'a lamɛn wala u k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ de bɛ k'u lamɛn quoi u ka manipulation ça a assez duré wa bɛɛ bɛ k'u taga yɔrɔ faamu bi. Jamana foyi tɛ dugukolo sanfɛ a jamana tɛ sans exception démocratie bɛ respecter jamana min kɔnɔ a tɛ yen. A ye jamana kelen pe dɔrɔn jira anw na k'a fɔ ko ni jamana in à l'exception dans ce monde ni démocratie bɛ ka respecter ni jamana kɔnɔ a tɛ yen. Aw bɛ boli ka n'aw dogo Faransi mun kɔnɔ yan aw bɛ ka boli ka n'aw dogo Faransi mun kɔnɔ yan aw bɛ ka Faransi mun kɛ a ka référence aw bɛ ka Faransi mun kɛ a ka exemple ye n'a sɔrɔ ko liberté d'expression bɛ respecter Faransi yan Nathalie Yamou Kémi Séba olu tɛ problème sɔrɔ yan. N'a y'a sɔrɔ ko liberté d'expression bɛ respecter Faransi yan Dieu donné a tɛ problème sɔrɔ Dieu donné ka spectacle tɛ annulé Faransi yan. N'a y'a sɔrɔ ko liberté d'expression bɛ respecter Faransi kɔnɔ aw bɛ n'a dogo Faransi mun na k'a bɛ respecter yan a bɛ ka Faransi minnu ta k'olu ka système ta ka baara kɛ n'a ye o ji sanfɛla a b'o de ye o ji jukɔrɔla aw mago t'o la sanfɛla a b'o ta a b'o di maliyɛnw ma ka baara kɛ n'o de an bɛ ji jukɔrɔla in yira aw la bi ni liberté d'expression bɛ respecter Faransi kɔnɔ yan anw tɛ problème sɔrɔ yan anw tɛ convoqué yan anw y'a victime ye aw tɛna taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ dɛ anw b'a dɔn ko liberté d'expression tɛ yan an fɛn fɛn bɛ bɔ bi k'an faso la fasa anw bɔra de an ko anw yɛrɛ bɔra yan an ko yan ko Faransi dogolen bɛ terroriste kɔfɛ
an bɔra ko France de kun dogolen bɛ MLA kɔfɛ an bɔra an y'a fɔ ko France kelen no ka jɔya juru don an kana mɔgɔ ye galon da France la wa fɛn min kɛra an y'o o de fɔra mais i Nathalie Yambo i Kemi Seba o panafricanisme foyi tɛ yan ko mun ye hɛrɛ sɔrɔ ninnu bolo liberté d'expression bɛ min o la an b'aw ɲininka o la n'a b'aw ɲɛna ko Assimi dictateur ye o kuma donc France ta ye jumɛn aw bɛ ka mun kɛ référence ye an b'o question se aw ma fɔlɔ o ye kelen ye filanan aw ka référence filanan ye mun ye n'o ye aw ka baba Amérique yɛrɛ ye n'o France bɛ k'olu fana senna tagama France ni Amérique ni Canada ni Espagne ni Italie ou jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u taara bi Libi ka k'u bɛna démocratie instaurer Libi ne b'a aw ɲininka an bɛ don min na komi bi démocratie bɛ Libya aw tɛ se ka kuma o kan wa o t'aw intéressé ya o tɛ farafinna yɔrɔ dɔ ye wa o tɛ injustice dɔ de kɛlen wa o ma kɛ aw ɲɛna wa Libi bɛ est-ce que Libi bɛ ka vie démocratie de kɔnɔ bi wa u ko k'u bɛna Libi démocratie de bila Libi démocratie bɛ yen wa e cɛ o kɔrɔ t'aw ɲɛna k'a fɔ k'anw bɛ sunɔgɔ la k'aw de ɲɛ yɛlɛlen don an tɔw bɛ sunɔgɔ la wa k'a daminɛ san 20 san 30 en arrière mɔgɔ si tɛ se ka foyi fɔ an ɲɛna Mali ko la bi parce que o kɛra an yɛrɛ ɲɛna a tɔw an bɛ taa histoire de f'u ye mais mun kɛra an ɲɛna a tɛ n'o ɲagami ka di anw ma yan an bɛɛ b'o kalama yan aw mɔgɔ kelen ninnu ni politicien ninnu walayi bilayi ni mɔgɔ kelen ninnu n'a y'a sɔrɔ ko Mali kun administration informatisée de kun don ko Mali administration informatisée mun don min kale aw ye walahi bilahi min kale ninnu bɛɛ tun bɛ datugu kaso la sans exception a kelen t'a la soit par trahison soit par corruption mais aw kunna jayɔrɔ ye mun ye Mali administration informatisée de kun tɛ quoi a ma informatisé de parce que bɛ fɛn dɔw décision dɔw ta ka fɛn dɔw signé mun tɛ jamana arrangé o ye trahison de ne ko k'u bɛɛ tun bɛ minɛ corruption na u bɛɛ tun bɛ minɛ suɲɛni na dɔ b'a fɔ ko n bin'u kan ko n y'u jalaki ou bien ko n ta ye Assimi ninnu défendre ko ye mais dalu min bɛ n bolo lamɛn e ye fonctionnaire i ye fonctionnaire de e sara dadɔnnen don ka ban min t'e bolo e tɛ homme d'affaires ye usine t'e bolo e taara so minnu jɔ e denw bɛ ka taa kalan minnu kɛ dépense min bɛ ka par mois e b'i denw ka école sara i denw ka école sara k'i yɛrɛ ka dépense kɛ k'i muso ka dépense kɛ ka charge minnu bɛ kan ne ko k'e b'o bɛɛ bɔ i sara la ka tila ka na lajɛ ko sow b'e bolo ni biens b'e bolo e y'a bɔ min la question reste posée mais an tɛna mɛn o kɔnɔna la an bɛna aw bɛ ka kuma min fɔ liberté d'expression démocratie min fɔ o tɛ diɲɛ jamana foyi kɔnɔ sans exception a tɛ yen les Assimi n'ont pas fait l'inauguration parce que pourquoi a tɛ jamana foyi kɔnɔ ni diɲɛ ko o ko n'a nana ni kɔlɔlɔ don n'a bɛna se jamana ma constitution tɛ lajɛ yen texte ko tɛ lajɛ yen foyi ko tɛ lajɛ yen bɛnkan ko tɛ yen jamana bɛ sauver de bon an bɛ k'an ka jamana sauver aw bɛ constitution ni liberté d'expression ko kuma de la aw bɛ k'an ka jamana sauver yɔrɔ ɲini aw bɛ démocratie ko kuma de la est-ce que an n'aw bɛ se ka ɲɔgɔn ye wa cɛ n bɛna mun fɔ aw ɲɛna ba ni saga u tagama ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn u tɛ se ka tagama ɲɔgɔn fɛ quoi ba ni saga tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ tagama ɲɔgɔn bolo wagati damadɔ de la mais n'u sera kogo ma ba bɛ kogo t'a ɲɛdɔn saga tɛ kogo t'a ɲɛdɔn aw n'an tɛ tagama ɲɔgɔn kelen aw n'an tɛ se ka Mali kelen jɔ quoi parce que fɛɛrɛ min bɛ aw bolo kogo ta min bɛ aw bolo an tɛ se kogo ta ɲɔgɔn na quoi aw bɛ se ka kuma dabiri cogo min na an tɛ se k'o kɛ quoi jamana menacelen don constitution foyi de tɛ respecté quoi anw bɛ ka jamana bɔ janfa kɔnɔ an bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini an bɛ ka an bɔyɔrɔ ɲini tubabuw bolo ka jamana sigi kala kelen kan aw bɛ liberté d'expression ko kuma la aw bɛ démocratie ko kuma la est-ce que aw bɛ jamana yɛrɛ jɔcogo ɲɛdɔn wa est-ce que aw bɛ jamana kan ka jɔ cogo min aw b'a ɲɛdɔn yɛrɛ wa aw tɛ jamana jɔcogo yɛrɛ ɲɛdɔn aw t'a ɲɛdɔn bi aw t'a ɲɛdɔn sini les Assimi n'ont pas fait l'inauguration Assimi i ye 50 minutes ta walayi a ta n'i y'a bila i ye jamana janfa parce que n'i kelen ka 50 d'i ma c'est que i bɛ jamana réalité de kalama n'i ye Assimi kelen ka 50 ta c'est k'a b'a dɔn jamana réalité ye mun ye dɛ a tɛ sira kolon kan dɛ a bɛ sira ɲuman yɛrɛ de kan bon n'e y'a bila dɔrɔn i ye jamana janfa i farala ninnu kan taa n'a ye i ka 50 in a kɛ si possible comme a fɔra cogo min na ni 50 wɛrɛ bɛ fara kan an b'a fara kan n'a y'a sɔrɔ ko aw bɛ se ka jamana jɔ a tun b'aw bolo ka kɔrɔ ni mɔgɔ kelen ninnu ye an baw lankolon bila ka marché dugu ka manipulation tellement u bɛ se kuma la manipulation wa u bɛ ka kuma minnu kɛ nin ka kuma minnu fɔ liberté d'expression démocratie liberté d'expression démocratie
ou bien il fait la ben manipulation avec un mot qu'on détourné comme mot frustré comme mot ban transition pourtant nous le non c'est la fin que ma bonne quand nous le non tissé ou tissé ou parce que menga encore tissé non que monsieur on me boya ni asimi kelenga 50 ans ka 50 diarema chema wuli ka boa fanga faut ma boala parce que malon le son ama sinon asimi est qui pour que bras de fer ka ni malon tient asimi est qui sur la nous là, ils sont qui pour les bras de fer qu'on est malin au tient. Ni a yé ou ya ke ou silembaka, on est malin de benkando, on est malin de sonama, on a on est benkando, ou une minorité dit. Aye mo manipuler li dabla. En bébé ni ko nere mana nous siki ka nous na jamana de réalité mi kono bi. Terroristes financés par des états. Au lieu que jamana attaquer ka sur la sous fera jamana don fera. Aw bena aussi de liberté d'expression, démocratie, liberté d'expression, démocratie parce que nous te doré no fait faire encore quoi. Ou te doivent fouiller de nous faire faire un quoi. Le reste, c'est pas leur problème. Mais ça est là. Mais ça est là. Ça est là. Un chef d'état-major avec un boka fort. Président avec un boka fort. Quand Jamana Woro devait que Jamana attaqué. Mais non, c'est pas leur problème. Démocratie, liberté d'expression. Nous kera parti politique là où vous voulez parti politique nous kera là où n'est manquant. Nous mettons quel part. Au lieu que les befleni. En meka Jamana Boro yini kolon. Ou bien liberté d'expression, il n'a faut comme liberté d'expression, il n'a faut comme démocratie d'exister, Jamana Dokono quoi. A tout exister Rochi. Franchement, ça a trop duré quoi. Ni kofe. Malien mana bo. Kana faut qu'abe asimi nous na gouchi, la gouchi. Ne ma faut faire un fembe kainde. Mais nous be sera miga sera ine jelendo. Ou mana faut qu'abe asimi nous na gouchi, ko ka faut qu'abe moro ne bo asimi na kanu la main. Fanga ni no doron de dos sinon oui rebeka munke jamana beka attaquer beka munke ou te comment lukan c'est pas leur problème le fait que banal de l'olon fanga tient pour l'instant voilà o de djia wuli koy o de kelabesina voilà Mali réalité est mouye bini mo no bolo ko Keba ame momo fo ka bo France ka ofe France yere bi yuga 14 juillet akila ame France chena muso bela jele fo o alaka sawara yiro la alaka 14 juillet ora ira anu bela jele na ya saka se ka fura soro aka duguta ka kola sa Somatra ale ko ka bo Bamako ya kata segu o dongo do 6h du matin ale ni 17h ni mamba fa ka Somatra ta ka bo Bamako ya kata segu 6h du matin o car folo 17h au fana kari mi ye kabo Bamako kata moti o dongo do 7h30 ale ni 8h 7h30 and 8h segu Bamako joro o dongo do mi ye Somatra mawe sa mufo no ye gaku simaga na abalmake no ye marble no ka soferu bela jile ka mufo keba ni wati na kajulo kaw komi nye fenyene mawe o kalono ku ga kori sega kosebe abefo masako jasidi ngoni ay kajulo kori chaman chien foro munu me nule danike me kalo temenena kulu chaman koni olu cheno no ni fenyene mani nye bi kori senena munu be uye wule la ka ko fenyene ma fagala ko foka nyini o ka sega ka ko kori nununa minye nakola muso fana ye olu fana ya ira saka ko afenyene ma kelen abeka do nabulu fana na olu fana fanfela la kuma nyoanya koni be sena temana nyemawu ale ni kajulo ka nunu nyanche ya sa ni fenyene ma min flaniye afura be saka soro togomina degume saka bo ka togomina mali konna na jakulu min sigilo no be wati yelema bara koloshi ale ni kasara olu ka laje alamsa temene keba minye seko jeki sa ya ira sa ka communiquer la ye minira ka laje kunchele ko ka keni jouer ka lot le sabaye sanji ay cheni ke anga marabolo chamana mawiyo dugun soro jamana fan chaman fe waliya munu fleni sani ji cheni ke ya ira sa ko ma segi o de tora a waliya senfe ma saba olukoni fatura Bamako ya saba were o fatura Kenyaba ka ofe fla o fatura kai ale konnana bi ma kema wolonvla ani duru
olu de kɔni kɛlen no maaw ye sa maa minnu ka sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen no yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ekɔlidenw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan min bɛ ka kɛ nin waati in na min ye Bamako universitéw ɲɛmaa ye ale bataki cɛ se ka ci universitéw bɛɛ lajɛlen ma nin kalo in tile 7 ka ɲini fɛ sa ko min ye lajɛ minnu bɛ bi ni ekɔlidenw bɛ ka to kɛ ni kalan banna k'u kana to u ka jɛrɛ kɛ ekɔliso olu dankun kan a yirala sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ tali kɛ min na décret min n'o kun taara sa jamana ɲɛmaaw fɛ mars kalo tile 14 san 2024 k'a bɛ taliko la n'o bɛnna AEM ale cili ma n'o ekɔlidenw ka lafasa jɔkulu ye o la sa ko a ɲininen no min ye facultéw doyenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa ale ni ekɔli minnu belebeleba minnu bɛ yen n'o ye sanayɛlɛ ekɔli olu ɲɛmaaw fɛ u kana sɔn fiyewu maa si n'o ye ekɔlidenw ye u kana na jɛrɛ sɔrɔ nka keba IG ekɔlidenw bɛ gɛrɛ la dɛ n'ala sɔnna a ma sini an na kuma d'u ma sabula u y'a yira k'a fɔ ko degun kɔni b'olu kan ɲɔgɔn dan yɛrɛ dɛsɛlen don ka kɛ olu fɛ yen wa bibi na u ka yɔrɔ fana na ekɔlikaramɔgɔw olu ni ekɔlidenw kɔni est ce que u bɛɛ lajɛlen nka n'ala sɔnna sini an na kuma di u yɛrɛ ma u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya jiko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ji ɲɛkun yɛlɛmana dɔgɔkun tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna na sa min ye SOMAGEP directrice ye ale wulila k'i jɔ keba ji tiɲɛni o hukumu kɔnɔna na Bamako yan sa SOMAGEP directrice n'o o ye Fatumata Sarakata Traoré ni ale bɛ Bokumulakaw ka sigi la a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan dɔgɔkun tɛmɛnen wulikajɔ yaasa jiko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na keba min ye ni muso kofɔlen ye k'a ye wulikajɔ kɛ ka taa i cun yɔrɔ caman na dɛ araba tɛmɛnen n'o kun ye juillet kalo tile 9 ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 7 a taara kabalakaw ka pompage la ko a kelen ani ɲɛmaa ma taa ani maa nɔfɛ maa ma taa a taara ka taa yɔrɔ cogoya lajɛ baaraw bɛ cogo di min ye k'a f'u ye ko n bɛna wa k'a m'o kɛ dɛ a nana cun yen cayi ka ɲininkali kɛ ko gɛlɛya jumɛn yɛrɛ de bɛ kabalakaw aw fɛ yan sa a y'a ɲɛfɔ n ye k'a faamuya degun ni degun ye jumɛnw ye o de kɔfɛ a kɛlen ka faamuyali kɛ ye a yira k'a fɔ nin waati in na ji min yɛrɛ bɛ yen n'o kɛlen don k'an sɛgɛn dɛ keba o ye baji kelen de ye koyi tiɲɛ don olu ka jiw ta yɔrɔ ka taa ka di maaw ma nka k'an ka tiɲɛ fɔ dɛ keba sanu o bɔli ani daragitigiw ka kɔlɔlɔ k'o de kɛlen don ka baji ɲɛ yɛlɛma bi ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama min ye directrice ye ani baarakɛlaw kumana gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen ji sanangoliko la ka ji dilan ka ɲɛ k'a di u y'o kuma da ɲɔgɔn tulo kan a sigilen ka na u jabala la sa ɲɛmaa minnu bɛ jiko ɲɛnabɔli la a y'a bɛɛ lajɛlen wele k'a b'a fɛ k'a faamu fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa degun minnu bɛ dugudenw kunna u ka se ka ɲɛnabɔ a bɔra a taara Bakɔ Jikɔrɔninkaw fɛ yen yen fana a yira k'a fɔ sa min ye Jikɔrɔni para la keba u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye ji saniya laboratoire belebeleba ye o kɛra nin kalo in tile 10 n'o o ye alamisa ye station pompage min bɛ Jikɔrɔni para k'a taara ye ka taa yen sokɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen lajɛ minɛn minnu bɛ u bɛ baara kɛ cogo min technicien bɛ mun kɛ ye ka se k'olu lajɛ min ye yɔrɔ in ye k'a kun jɔlen don koyi a ko k'u k'a lawuli yaasa a ka se ka baara kɛ ji a bɛ se ka sanango cogo min laboratoire in fɛ sabula ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Bamako jiko la directrice a y'i b'o la pewu ka sɔrɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ fana na tuguni keba min bɛ bi ni degun bɛ k'a to ni ji tɛ ka se ka saniya maaw bolo a y'o wulikajɔ minnu fana kɛ a taara i ɲɛda min ye Jikɔrɔni para kɔfɛ Maɲanbugu ani Kalababugu a taara ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ a yirala sa k'a fɔ kɔni ko baarakɛlaw ko dabu ye sunatu ye SOMAGEP kɔnɔ tugun dɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ robinet ji bɛ se ka yɛlɛma cogo min ye directrice ye ale nakun ye o ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ji sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ji min ni OMS y'o ɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka o sɔrɔ k'o se bɛ u ye bi wa a bɛ se ka o sɔrɔ keba n'an bɔra yen an bɛ taa Cameroun Paul Biya ka a ye kibaruya di ni ye kalataw ye ko olu bɛna kɛ u fɛ octobre kalo tile 12 n'o ye jamanakuntigi kalata ye bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min fana kɔnɔ a kɛlen ka kalata don fɔ tile 2 o kɔfɛ a ko ko ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye cɛbɔ kuma in o bɔra ka bi a ka bɔlɔlɔ sira de kan maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki wa n'o ye sa kuma tɛ kalandenw ma olu caman y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ balana ko ye koyi ko min ye Paul Biya ye a ka cɛbɔya kuma fɔli ko o bɛ kɛ kuma caman k'a sɔrɔ maaw sigilen tɛ ni a ye maa min si bɛ san 92 la bi ko a y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye o dun y'a sɔrɔ sa maa caman tun bɛ yen olu kun y'u kanbɔ maa wɛrɛw tun bɛ yen n'olu yɛrɛ ala masonamaw ye olu dɔw fana tun y'u kanbɔ ko yalama ko sen ta ko Paul Biya bɛna se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka jamanakuntigiya sɔrɔ wa kuma tɛ cɛbɔw caman yira ka ban Camerounkaw olu fɛ yen
min ye Paul Biya ye bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen n'a ka sa k'a fɔ ko maa min don ale kɔni garisigɛ ka bon sabula fanga b'a bolo a yɛrɛ ka maa caman bɛ yen n'o ye denmisɛnnin caman ye olu wulilen don k'u jɔ ko kabini kuma in fɔli ni sisan cɛ a ka parabaralitɔ maaw olu fana wulila k'u jɔ Paul Biya kɔni ko maa caman bolo tiɲɛ yɛrɛ la keba k'a tɛ se ka jamanakuntigiya baara kɛ tuguni dɛ a si bɛ yɔrɔ min ani a yɛrɛ ka farikolo bɛ cogo min bi k'a tɛna se ka kɛ ko nka ko yalama k'u ka cour constitutionnelle bɛna a to a ka kɛ cɛbɔ ye wa sisan sa ko ɲininkaliw de bɛ yen min ye denmisɛnnin caman kɔni ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye nka ni ala sɔnna a ma maaw sigilen don ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔ keba an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan an balimamuso n'o ye Aminata Tarawele ye ale kɔni su o de yera koyi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko min ye Aminata ye a yirala k'a fɔ sa ko maa dɔ kɔni fili babili sabanan na n'o ye Bamakɔ pɔn sabanan ye ale ɲinini baaraw kun bilara sen kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ somaw limanaw bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ sa ka Ami ɲini nka nin waati laban in na sa Ami su de taara ye a fogone a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko Kobakɛ Dagada k'a yera ye de Kobakɛ ale yɛrɛ ye bozo ye nka ale bɛ Moribabugu la min ye su ye a taara ye bozo olu de y'a ye ji sanfɛ koyi kojugu kɛlɛba n'o ye bamananden Isaka Kulubali n'a ka cɛdenw ye olu wulila ka se kɛnɛ ka ye kibaw ye min sɔrɔ ja la ani kumakanw na an ka jɛ ka o lamɛn. An bɛ samedi la n'o ye juillet kalo tile 12 ye san 2025 an bɛ dangan min na an bɛ boso dangan na ayiwa ko min ma ɲɛ kɛli kɔ o kɛra an bɛ Aminata Tarawele ko a kɔrɔ yera ji la e ye bamanankan ba fɔ la e n'a fɔ bamanankan na an n'a tɔ fɔ tubabukan na tubabukan ni bamanankan ɲagaminen ayiwa ye kɛra ji kɔnɔ bi tile 3 kɔfɛ Aminata a kun tununna maa si kun b'a ta yɔrɔ dɔn ɲininiw an y'a bolo da Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ anw yɛrɛ wulila ka gafe ye k'a di Bamakɔ polisisow n'a gendarmeriw bɛɛ ma mais bi ko vers 15h ko kɔrɔ su dɔ yera ji sanfɛ ɲakila Aminata a somɔgɔw nana ka fara a yɛrɛ burankɛ kan a nana ye k'a fɔ ko Aminata don a kɛra mɔgɔ min ka bozo danga na sa o filɛ e tɔgɔ Kobakɛ jamu Kanakomo Kobakɛ Kanakomo ayiwa an bɛ kuma di ma Umaru Mariko Mohamed Mariko an bɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na parce que ni nin ko kɛra e ni anw jɛra ka boliboli kɛ walasa ka se k'a cari ɲɛmaa ka se k'an dɛmɛ walasa min ye ne yɛrɛ buramuso ye a ka se k'a ye alhamdulilayi bilal amina bi an ye kibaru sɔrɔ k'a fɔ k'a yira cogoya jumɛn na ne yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o y'a cɛ ye ani a fa olu wulila ka tagama parce que depuis a kɛra n'ale nana ka bɔ dugu la a ma sigi a yɛrɛ voilà a bɛ boliboli la pour que a bɛ ye cogo min na o sababu y'a kɛ a sera yan bi nin danganda in na Moribabugu a selen yan a kun nana ka sarangana de kɛ sarangana kɔnɔna la kuma ɲɛfɔlen a fɔra k'a fɔ ko ko kibaruya dɔ sɔrɔla k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ y'a ye donc kɛlen olu fana kɛra sa olu ye weleli kɛ ko n'u ma presse k'u bɛ yɔrɔ min na k'a bɛ ji ka ŋana k'a bɛ u sɔrɔ yen ala y'a kɛ olu yɛrɛ jɔlen Aminata yɛrɛ kɔrɔkɛ o ye fɛn dɔ natɔ ye u ye ɲɔgɔn wele u nana ka n'a ye k'a labɔ a yɛrɛ k'a fɔ ale de don an bɛ ala kɔni yarabi ala mana min kɛ o ka ɲi an bɛ ala deli ala ka yafa ma ka jamana di mais a kun fɔra ko mun b'a la parce que an y'a fɔ a mankan mɛn Aminata tun man gɛrɛ pali tun b'a la ko pali deng de tun bɛ Aminata la ko a chronique yɛrɛ depuis tɛnɛn ko Aminata taara ale depuis tɛnɛn a taara fɛ donc voilà un peu ni ko in de kɔni kɛra inchallah an bɛ ala deli ala k'an an b'a fɔ ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma ala k'an kuma ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma an b'i labila an bɛ Kobakɛ Kobakɛ i bɛ gɛrɛ caméra la ɲakila e de bɛ yan bɛɛ bɛ e de dɔn yan e de ye yan ɲɛmaaba ye ɲakila Kobakɛ bi n'i yera kuma jumɛn b'i bolo ka da mɔgɔw tulo kan e fɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔ caman y'i tɔgɔ mɛn an t'i dɔn awɔ a yɛrɛ diyara n ye a bonyana ma bari safɛ ko n bɛ ɲɛmɔgɔba de ye ne wele ko nin ko in kɛra ko n ka n jija k'a ko ɲɛɲini a bɛ se ka ɲɛ cogoya min kosɛbɛ a yɛrɛ bi a diyara n ye a bonya inchallah ayiwa n balimakɛ e ka gɛrɛ ɲakila e bɛ ko dɔ kalama a la ɲakila cikan nana fɔ aw ɲɛna e bɛ mun kalama i y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na alhamdulilayi a bɛ ɲɛnɛmaya a bɛ laban nin de la kosɛbɛ an b'a la fo n'a ye fɛn min kɛ o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ bon
Kada ne yɛrɛ yanni kibaruya ka se ne ma ne yɛrɛ y'a ye réseau kan k'a fɔ ko dɔ bɔra so a tigi tun man kɛnɛ a ye warimisɛnnin dɔ minɛ a ba yɛrɛ fɛ ka bɔ ka yɛlɛ telimani tigi kɔ kan ko k'u sera pɔnw na tuma min bɔn a jiginna k'i fili la komi a bɛ réseau kan bon et puis encore bon ci fana fɔra an ye ka bɔ Sutiba ko an ka hakili to a la n'a Ala y'a kɛ n'an ye muso fili ji kan bon an kana sɔn a ka tɛmɛ komi déjà anw ka baara fana don yan ni su fɛn o fɛn nana anw b'a minɛ an b'a tigi dɔn an t'a tigi dɔn an b'a ɲɛfɔ gendarmerie la kosɛbɛ n'a y'a fɔ ye n'an bi u bɛna ka n'a lajɛ an bɛ jɛya ko a bɛ se ka ɲɛ anw t'a dɔw dɔn u b'a dɔ fɔ u ye u bɛ kibaruya an b'a kibaruya lase ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ dɔw ka mɔgɔw bɛ ye dɔw ka mɔgɔw t'i ye komi ko kɛra tan u nana k'a fɔ a yera yan ne ko tiɲɛ na ne kɔni y'a mɛn a tora ji la nka m'a ye an b'o la ani a ka mɔgɔw bɛ kuma na a yɛrɛ kɔrɔkɛ taar'i jɔ ji kogo sanfɛ a y'a tɛmɛtɔ la a ka sɔrɔ ka ne wele an ka sɔrɔ ka taa nɔfɛ ko kɔni nana nin nacogo la ko Ala baara de don mɔgɔ si t'i sa yɔrɔ dɔn mɔgɔ t'i sa cogo dɔn an b'a Ala de deli min kɛra sisan Ala ka hinɛ na ani silamɛ su Ala k'an fana ta kɛcogo ɲɛ kira kanu kɔsɔn sɔli Ala yarabi aw kɛra sababu ye ka baaraba in kɛ vraiment an b'aw fo an bɛ foli di aw ma k'a fɔ Ala ka hinɛ fure Ala ka ɲɔgɔn wɛrɛ ma e tɔgɔ ni jamu Musa Tomota Musa Tomota ayiwa e ye mun kɛ nin ko la k'a fɛ ninnu ka denmisɛnw a si fɛn a mana se b'an wele an bɛ taa ka taa baara kɛ an kɔni b'u kɔ di n'u y'a fɛn fɛn n'u y'an wele an bɛ an kan ka baara min k'a an b'o k'a la y'a mɛn ayiwa n bɛ foli d'i ma an b'an ka kuma janya Musa i bɛ gɛrɛ i bɛ ban yira ayiwa kɔrɔ yera nin ji in de sanfɛ wa u ye kɔrɔ sama ka na fo yan danga na Musa i b'i tɛgɛ lajigin ni fɛnw ye k'a yira kɔrɔ nana fo yan u nana ka na a ta yan k'a kɛ mana kɔnɔ yan ayiwa an bɛ dugawu kɛ sa Aminata Ala ka a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa Nizeriyakaw fɛ yen Keba min ye Muhammadu Buhari ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunu maa min Keba général dɔ kun do koyi a ye fangadaraki kɛ Nizeriyakaw fɛ yen san 1983 ka taa se san 1985 ma maa min do sa a ye coup d'état kɛ maa min na o ye jamanakuntigi Shehu Shangari ye min ye fangata in kɛlen kɔfɛ sa politiki ko ale ni kɛlɛ ko ale kɔni y'a lajɛ sa fanga bɛ se ka latilen cogo min na dungo juguya ni yurugu k'o kɛlɛ k'o sigi sen kan Nizeriya ale kɔnɔna na min ye Buhari ye a ye fɛɛrɛ caman sigi sɔrɔ bɛ se ka latilen cogo min na k'a to fanga jaso hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ kɛra maa ye sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko sɔrɔdasi don nka a tilara ka démocratie fini don sabula a ye sɔrɔdasiya bila ka tila ka kɛ jamanakuntigi ye Keba maa min kofɔlen filɛ nin sa a kɔni fatura kunu k'a si to san 82 la min ye Anglais fɛ yen n'o ye Londres ye olu ka clinique dɔ kɔnɔna na Muhammadu Buhari kɔni ka politiki baara ani a ka jamana mara baara a kɛra ko ye ko min ni a kɛra degun caman kɔnɔna na sabula ale min filɛ nin ye sɔrɔdasi min don sa sɔrɔdasi laban no minnu ye yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛw kɛ k'a to min ye finitigilakaw ye olu ka se ka fanga ta Nizeriyakaw fɛ yen ka tila ka fini bila ka kɛ jamanaden gansan ye ka tila ka jamanakuntigiya ɲini nka o bɛɛ n'a ta u y'a yira sa k'a fɔ ko Buhari kɔni tun ye maa ye maa min a natalen tɛ diɲɛ na koyi jɔyɔrɔ ko k'o ɲini k'o sɔrɔ o y'a to a sera ka wuli ka jɔ kɛ nka min ye kɛlɛ min ni maa si tɛ se o kɛlɛ la Keba a tora o kɛlɛ de la juin kalo tile 13 Lɔndurukaw fɛ yen sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don kabini a bɔra fanga la a kun taara ye yaasa ka furakɛlikaw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sa san 40 ani kɔ a y'o de kɛ politiki ale bankun kɔnɔna na politiki jɔyɔrɔ a y'o de kɛ kosɛbɛ san 40 kɔnɔna na fo ka taa se a ka fatuli ma démocratie la sa a bɛ se ka fɔ maa min don maa ma falenba don sabula a y'o baara fana kɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa b'a dɔn ni min ye kɔrɔlen na o tun ye sɔrɔdasiya ye Keba maa min don a bangena décembre kalo san 1942 Durakaw fɛ yen min ye fila don
ami fana do fana Allah mona duba ni kabila ba de kono o tabolo no tabiya ko ni o kara ta law ni tlenia ni ladriya mamin do sa ate son fiu sabula olu kono kunye mamu gani sabade ye u fadona ale koni fa fatura ka ale to sanani na Allah mona mami fesa oye atenemuso do e mi yere fana tara ka fatu tuguni mi ye Buhari décembre kalo tile bisabani kele samba kele ni kame kononton ani bisegi ni saba ale de nana sagana mi ye president Changari ko bo fanga la peu ka fanga ta Nigeria ka ofe o la sa maw koni ya fosa ko mi ye fanga ndra ki kala do kuma sugu ka di maw yo fama dictateur fora nga ko sigide no minga o ye jamana re ka se ka tle jamana ka tasra kelen fe mi ye ko yo ka se ka sigi senga keba ka saxophone no e felai ko ba do ka fo Buhari ye mami ye sabula ay Nigeria blastra minga akunse ka toka mi ye Buhari ye keba aye fanga ndraki togo mi Babangida fana nana kana fanga ndraki ale la otoga la o la yi semo peu politique ko bela jirena ka ti sigi kerefe fo ka ta se ablalima akuntari sigi kachina ka ofi kerengrene la o marabolo konnana la samba fla ani tanduru o ya soro ya no chekeba aye jamana kuntiga yini ka jamana kono sien saba kalata nasra fe amasega soro ngami samba fla tanduru ye asra ka gagner Goodluck Jonathan ayo de bati kana o nona ka kef jamana nyama yi o la sa Nigeria ere konna na maw ere kun surale no maminye no yo surasi kologela munumbe nulu kun yo ka yere ma horonya kelo ke kana be ya kelo fana ke ko abo fe mamin fatule flene bi no yo Buhari aka mara o tuye tlene yai kuma mancha fe nga laidu tumetime anana sa fangala minge kalata kofe akuyinya shife munuma oyedungo juganu yurugu kelaliye nga ko minye faso chageda belebele baw uluna no kangaranye amasega nyosoro ola akala ini flana tumi okunye ka bogoram kele ko basigi balia ko nana ta famela jilenfe wati mina be bo fangala ere samba flani mugan san keba ko demsonu ya blinga da tege ka fambela jilenge manganyi polsu de bora sa o ko fana jugara kosbe minye ma chamanye o ko sefe olu degun chaman soro Buhari mami no sa aka mafaleya o ti dugula sabula tlenia ni ladria o ya tabulo ye ayo soro mamu fesa o ya bokolo mawye minye ni wati lawa ngonu kuna safo na saga fatulima aka kenya ko kuma kunchara kosbe ka to jamana kuntigala sabula wati dola mawere kungoka noroblara aka bana o sefe sabula kuntunu no kosbe nga nana ka fo okunyo ngunu ye ngunu bana peu ka be jouer kalo tleta ani sababa lanzara temene ni minute bi sabaye mi ye Buhari ye ale koni fatura mami no sa Bola Tinubu ale mi nana nona aye drapeau koni jigi ka tasiblake aye jamana do be biulu keno ka tasiblake aye nafo Guinée Bissau ani Congo ulu ye tasiblake aye ma chama ngoni be saw ya do nga fo mami kunu atlene aka maraka chugo anaka baraka chugo mami kunu ma atlene kunu amaso ngunu ni karatu nunu chama ma o ya to aka maraw gelera bulu kosebe minye Buhari ye ko bana muntume alasa keba akoko aka bana hukumu konnana ko ale jiebe de tay ale ti makelen tay wala be bara munun ke o kanga ma fo nye bela jilenyi mama falen sa ko tasibla ko me ka bi gien fantan nani bela jilen fe ko alaka dairo sumaya keba nime dansigi anga kuna fonu la soni minye mati bagayoye amina ale bismillah sa collectif de travailleurs temporaires de Orange Mali ana ale na nyama masala ni ambora e fanfe dugu kɔnɔna sida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere
kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kudo la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. An y'a fɔ an na cogo min na sa bi sɔgɔmada in na min ye collectif de travailleurs temporaires ye Orange Mali hakilila jigi don maa minnu kɔni bɛ sa ni olu bɔra baara la maa 151 olu kɔni taara n'u ta ye bɔgɔ jeninen kan sabula u y'a jira k'a fɔ olu ye malidenw ɲumanw ye faso min b'a kɔnɔ bi olu b'a dɔn maa min b'an ka telefɔniw kɔnɔna ye ka an bɛ kojugu minnu kɛ k'a bɛɛ dɔn n'olu ko k'u tɛ kuma k'u sabalila k'u bɛ taa kiiri tigilamaw fɛ yen o kɔrɔ k'u b'a fɛ k'a ko ka se ka kɛ ka ɲɛ nka kalo 8 tibitaba kɔfɛ daden kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ ko min ye kiiri tigilamaw n'o ye tribunal de travail ye olu mɔgɔ y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni tiɲɛna olu tɛ se ka nin kiiri in tigɛ o y'a jira sa k'a fɔ ko olu a se tɛ olu ye k'a tigɛ sɔgɔmada in na yaasa ka se ka faamuyali kɛ Mati Bagayogo min ka kuma lasela ye an n'ale bɛna na masala Mati a ka d'an ye sɔgɔmada in na i ka mɔgɔ hakili la jigi parce que dɔw b'a fɔ k'aw ye mɔgɔ 1000 ko mɔgɔ 150 dɔrɔn de sɔnna k'a tɔgɔ sɛbɛn dɔw b'a fɔ k'aw ka ca n'o fana ye ko in yɛrɛ nana cogo di fɔlɔ de. D'accord. Kasim b'i fo n b'i ka arajoso mɔgɔ bɛɛ fo Kasim mɔgɔ bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n ka foli bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma Kasim yanni n ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ foli lase an ka comité syndical secrétaire général ma n'o ye Madame Semega Aïssata Wane ani an ka commission kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen Kasim o tɛmɛlen kɔfɛ Kasim ko in kɔnɔ ka dun Kasim ko in kɔnɔ ka dun Kasim Orange ye ko kan anw na sadika hali mɔgɔ tɛ sɔn k'a k'i ka wulu la Kasim n da don ko in yɛrɛ la dɔɔni c'est vrai Orange ka direction kura nalen 2022 ka se bi ma u ye mɔgɔ min gɛn ka bɔ baara la a bɛ se mɔgɔ 1000 ma Kasim mais mɔgɔ 1000 ma gɛn ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ 800 de gɛnna fɔlɔ 800 ka gɛnni yɛrɛ kɔfɛ Kasim min kɛra dabalibanko ye 800 gɛnnin kɔfɛ Kasim an ka sécurité d'état mɔgɔw yɛrɛ ye Orange directeur wele k'a fɔ a ye ko jamana bɛ situation min kɔnɔ bi k'an tɛ gɛnni wagati la ko ka gɛnni dabila Kasim directeur ko Mali sariya ale b'a sen da kan ka tereke de Kasim o kɔfɛ a ye mɔgɔ 100 ani kɔ o de gɛnna
kɛmɛ segin kɔfɛ kɛmɛ ni kɔ gɛnna maintenant laban de kɛra anw ye n'o kɛra mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 5 o de b'a dafa mɔgɔ 1000 na. Donc a bɛɛ lajɛlen ye 1000. A bɛɛ lajɛlen ye 1000. Mun la maa 151 de sɔnna ka taga kiiri la. Très bien. Kasimi ko kuma diyara n ye kojugu. Ka d'a kan i b'a dɔn Mali kɔnɔna kow ka ca. Kɔnɔna kow ka dun. Kasimi wagati min na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko k'an ka hakɛ ɲini. Kasimi an ye welewelekan bila. Kasimi an ye dossier minnu fara ɲɔgɔn kan wagati a bɛ se dossier 444 ma mɔgɔ 1000 na. Kasimi an y'o min fara ɲɔgɔn kan an kɛlen k'a fɔ n ko an bɛna taa ni dossier tribunal la. Kasimi mɔgɔ caman de y'i fosi ka bɔ dossier kɔnɔ. K'olu jɛr'u ka hakɛ kɔ wa? U ma jɛ u ka hakɛ kɔ dɛ. U ko de ko ni an taara ni dossier tribunal la ko Orange ka girin n'an ye. A tɛ ɲɛ sɔrɔ. An tɛ ɲɛ sɔrɔ. Ko multinational don u b'an taba u b'an birisi barasa fo an ka sɛgɛn. An tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ. Donc ko olu ta bɔ a la o yɔrɔ la. Bon mɔgɔ 151 min farala ɲɔgɔn ka taa ni dossier tribunal la. Kasimi olu de y'a yira k'a fɔ k'an dalen don an ka jamana justice la. An dalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la. Parce que an ma taa ni dossier te tribunal la. Kasimi t'a dɔn ni hakili b'a la président yɛrɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye discours dɔ fɔ. A ko maliyɛnw ko maa o maa bɛ Mali kɔnɔ ni dossier b'i bolo k'i dalen don a la. Dossier b'i bolo i dalen don a la k'i ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan. Ko ni ko bɛ bɔ a la ni ko tɛ bɔ a la k'an b'o dɔn. O de y'a to aw taara n'a ye. O de y'a to an taara n'a ye. Parce que an ko ni nin kɛra jamanakuntigi min mankan ye k'a fɔ a ka jamana kɔnɔdenw ɲɛna n ko b'a yira k'a fɔ jamana bɛ sen dɔ kan o sen kama anw bɛ taa n'an ka dossier tribunal la wa anw dalen don an ka justice la k'a fɔ u bɛ n'an ka kiiri in tigɛ a kan ka tigɛ cogo min na. Mais est-ce que bi minnu y'u ka sɛbɛn bɔ a la waati ma jo d'u ma parce que o ko Orange kɔ ka girin tribunal fana ko k'ale tɛ se k'a baara kɛ. Bon Kassim an tɛ se k'a fɔ ko wagati ye jo d'u ma parce que munna tribunal ka ko la c'est-à-dire que voie de recours caman bɛ yen. U ma da bɛ tugu. Voilà da bɛ ma tugu fɔlɔ. Nin y'an ye première instance de la. Donc première instance kɔnɔna la n'olu y'a yira k'a fɔ ko ils sont incompétents olu tɛ se ka ko in voilà k'u tɛ se ka ko in jalatigɛ. Donc an bɛ taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'olu bɛ se k'a jalatigɛ. Donc kiiriso jumɛn? Kiiriso n'o ye cour d'appel ye. Donc bi in na an b'a bisigiya k'a fɔ an ka dossier n'a sera cour d'appel la parce que an ye appel kɛ ka ban. N'a sera cour d'appel la cour d'appel bɛ na an ka dossier kiiri tigɛ b'a fɔ k'an ka tigɛ cogo min na. Mais ni cour d'appel y'a lasegin tribunal de travail la k'o ka baara dɔ don. Ni cour d'appel y'a lasegin o kɔrɔ ko tribunal de travail mɔgɔw ye min fɔ k'a fɔ k'u ka baara tɛ. O tɛ tiɲɛ ye. O kɔrɔ k'o tɛ tiɲɛ. Parce que sinon n'o ye tiɲɛ cour d'appel tɛ se k'a fɔ tuguni k'olu ka segin ko ka a kiiri tigɛ. Voilà. Mais aw ka contrat yɛrɛ kɔnɔna na kiiritigɛlaw y'u sinsin min kan o ye contrat ye ani aw ka hakɛ mun bɛ yen ani aw ni Orange yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na. Mais yɔrɔ min bɛ yen ni mɔgɔ caman bɛ fɛ ka o dɔn a fɔra ko maa dɔw de ye aw ta ka aw di Orange ma aw yɛrɛ ni Orange yɛrɛ ma kuma o nana cogo di? Très bien bon i b'a dɔn Kassim o kuma bɛ mɔgɔ dabali ban. Olu tɔgɔ tɛ ka fɔ sisan Orange de tɔgɔ bɛ ka fɔ aw ni Orange de bɛ ɲɔgɔn na o de k'aw n'olu ka kari ɲɔgɔn na. I y'a faamuya. Maintenant Kassim n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka kulu in yɛrɛ kɔnɔna la Kassim bureau de placement ni an tun b'olu minnu ka bolo kan Kassim u ma baara ɲini ka di mɔgɔ si ma. Kassim an bɛɛ postuler la Orange ka site de kan walima an ye stage kɛ Orange fɛ yen an ka CV ja u y'an wele k'an ka na ka na entretien kɛ. Kassim hali o entretien kɛnɛ kan bureau de placement mɔgɔ kelen tun tɛ yen. Maintenant entretien kɔfɛ Kassim Orange de bɛ wele Orange ka direction des ressources humaines mɔgɔ dɔ de bɛ o de b'i wele. Anw ɲɛna ko bureau de placement de y'aw di o. Ayi Orange de y'an bila ka taa bureau de placement na ka tila tuguni. Ale kɛlen k'aw sugandi. Ale kɛlen k'an sugandi k'an bila ka taa bureau de placement na o kɔfɛ bureau de placement fana ka tila k'an ta tuguni k'an di Orange ma. N bɛ fɛ ka karisa ta baara la a ye taa yan
n'olu ye yamaruya di ka na voilà ne bɛ sɔrɔ k'aw ta i y'a faamuya Kasim bɛ se k'an da don hali ne yɛrɛ ta cogoya la Kasim ne ye n ka entretien bɛɛ kɛ Orange de kɔnɔ a bɛɛ bureau de placement mɔgɔ kelen tun tɛ yen Kasim entretien bannen kɔfɛ direction des ressources humaines muso dɔ ye n wele k'a fɔ n ɲɛna ko n ka entretien ɲana donc k'u bɛna n wele n ka contrat signé bon ne yɛrɛ nisɔndiya kojugu ne ko n ko nin ye baara sɔrɔlen Orange kɔnɔna la n ye kuma lase n kan k'a lase mɔgɔ minnu ma mais Kasim ne nana mun faamuya o dugusɛjɛ tuguni o muso kelen ye ne seginna ka ne wele k'a fɔ ne ɲɛna ko bon i taara nka i bɛ taa contrat signé bureau de placement in na n'o tɔgɔ ye conseil d'étude intermédiation bon a ko ye ne dabali ban ne ɲininkali kɛ ne ko ne ni aw de entretien kɛ ɲɔgɔn fɛ bureau de placement mɔgɔ kun tɛ yen cogo di ne talen kɔfɛ aw bɛ ne bila ka taa bureau de placement na a ko ne ma k'o ye procédure de olu ka baara kɛ cogo k'o ye baara kɛ cogoya ye ne ko d'accord donc ne taara bureau de placement na o cogo la Kasim an ye contrat signé donc bureau de placement mɔgɔw ye contrat min signé an ye contrat fɔlɔ min signé Kasim contrat in papier bɛ n bolo yan a sɛbɛnnen bɛ contrat in kan ko contrat de travail temporaire waati ni kunkuru an ye nin contrat de signé ni ɲɔgɔn a man ka tɛmɛ kalo joli kan a man ka tɛmɛ kalo 24 kan o sɛbɛnnen bɛ contrat yɛrɛ dugumala la donc o kɔrɔ ni kalo 24 tɛmɛna a kan k'a lakurakura n'o ye san 2 ye voilà ni kalo 24 tɛmɛna bada contrat Orange kɔnɔ i b'o sɔrɔ i kan k'o de sɔrɔ nka u m'a kɛ ten dɛ Kasim kalo 24 kɔfɛ bureau de placement mɔgɔw de nana ka na bada contrat di aw ma indéterminé alors que CDI alors que t'olu ka yamaruya kɔnɔna la mais Kasim a waati a y'an dabali ban an ye ɲininkali kɛ bureau de placement mɔgɔw yɛrɛ la u y'a fɔ an ye k'a fɔ ko Orange de y'a fɔ olu ɲɛna parce que k'olu ye dumare de c'est à dire que ni fɔra olu ɲɛna olu b'o de lawaleya donc o kɛra o cogo la donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Kasim an ye inspection du travail ni direction nationale du travail ye sɛbɛn dɔ bɔ o sɛbɛn in sɔrɔla cogo di Kasim n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an mɔgɔ minnu tun bɛ baara la n'a bɛ fɔ a ma ko temporaire waati kɔnɔ baarakɛla an ka syndicat jɛkulu dɔ de bɛ yen parce que ni baarakɛlaw ka kɛlɛ bɛ kɛ syndicat de b'a kɛlɛ kɛ fɔlɔ n'a bɛ fɔ syndicat jɛkulu ma ko OSTOM n'o cɛba dɔ ye Eric Keta ye n'o y'u ka secrétaire général adjoint ye n b'a fɔ kɛnɛ in kan jɛma n b'a fɔ kɛnɛ in kan ale ye problème ba sɔrɔ anw temporaire nɔfɛ Orange kɔnɔ Kasim chef de service de kun don tilensen kuncɛ u y'a lajigin ka bɔ yen ka dɔ tigɛ ka bɔ a ka sara la ka tila k'a yira a la fɛnɛ k'a fɔ nin bɛɛ kɛkun y'i la parce que i farala temporaire kan k'a fɔ ko i b'u dɛmɛ Orange contre la Kasim ni mɔgɔ min ko k'a bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ye n'o de bɛ kɛ sababu ye k'e ka baara tiɲɛ walima ka dɔ b'e jɔyɔrɔ la Kasim an bɛ taa min ka gɛlɛn mais Mati an b'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ɲɛna sa ko u sɔgɔlen don Jani na bi sɔgɔmada in na an ni travailleur temporaire Orange kɔnɔna u ka collectif ɲɛma kumalasila o de b'an bolo bi n'o ye Mati Bagayogo ye maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ n'a kɔ ka sa ni ye maa 151 minnu kɔni ka baara tiɲɛna ka sababuya kɛ u ni Orange bila ɲɔgɔn na fɔnkɔɲɔgɔnw yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ n'u y'a fɔ k'aw ka baara bila parce que ko aw kɛra kulu 3 de kulu fɔlɔ u ye mun fɔ olu ye filanan ni sabanan u ye mun de fɔ aw ye munna ko ko u na aw tɛ baara kɛ tuguni d'accord Kasim n'i y'a ye u y'a fɔ an ye k'u n'an tɛ baara kɛ tuguni an ka bilali sɛbɛnw kɔnɔna na a yiralen bɛ k'a fɔ ko parce que k'an taara ni dossier ye tribunal la donc k'aw to baara la aw taara n'u ye tribunal la voilà k'an to baara la an taara n'u ye tribunal la parce que an ye sigi ka fɔ caman ɲini Kasim Orange fɛ Kasim n bɛ ka note technique min f'i ɲɛna inspection ye a yirali min kɛ k'a fɔ ko anw ka baara man ka tɛmɛ Orange kɔnɔna kan san 2 n'o tɛ baara o de kan ka d'a ma Orange yɛrɛ kɔnɔ Kasim inspection note bɔ wagati min na k'a di ka dɔ bila ka taa di Orange ma Kasim inspection yɛrɛ y'a sɛbɛn a ka note kɔnɔna la k'a fɔ k'an ka sigi ka fɔ an k'o de kɛ base ye parce que baarakɛla ni baara ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ de ka ɲi munna o sigi ka fɔ ma ɲɛ sɔrɔ voilà sigi ka fɔ ma ɲɛ sɔrɔ ka d'a kan Kasim
Orange ka directeur des ressources humaines nana inspecteur ka invitation kɔfɛ ko kana ana an ka sigi ka kuma Kasim Orange ka directeur des ressources humaines nana fɔ k'ale tɛ anw dɔ Orange baarakɛla ye a fɔ dɛ k'ale t'anw dɔ Orange baarakɛla ye bi ale t'anw san tan ni kɔ kɔfɛ k'ale t'anw dɔ Orange baarakɛla ye bi a t'anw dɔ Orange baarakɛla ye sini bon inspecteur yɛrɛ dabali banko jugu o ko mais o bɛ se ka kɛ cogo di ninnu bɛ e ka baarayɔrɔ kɔnɔna la e de ka mɔgɔw b'u ka évaluation kɛ n'u ye faute kɛ e ka mɔgɔw de b'u sanctionner n'u mana heure la ou bien fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'u kan ka baara cadre kɔnɔna la fɛn o fɛn fɔlen don baara cadre kɔnɔna la o bɛɛ bɛ e ka mɔgɔw de bolo e bɛ se k'a fɔ cogo di ko e tɛ ninnu dɔ e ka baarakɛla ye n'a bɛ fɔ o ma ko lien de subordination donc o lien de subordination min bɛ ninnu ni e ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di ko ninnu tɛ e ka baarakɛlaw ye donc kuma yɛrɛ digi kojugu inspecteur la inspecteur ko an ma k'a fɔ ko ni a ko bɛ tan n'an bɛ se ka taa ni dossier bɔgɔ jeninen kan an ka taa n'a ye inspecteur yɛrɛ y'o sira yira an na donc o kɔfɛ an ma dan o dɔrɔn ma dɛ inspecteur fana ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen n'o direction nationale du travail ye an ko bon c'est vrai i bɛ taa sɔrɔ u jɔra inspection mɔgɔw la bon an b'a lase voilà an b'a lase olu ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye direction nationale du travail ye an taara olu fana seginn'o kuma kelen kan ka tila ka lettre ci Orange yɛrɛ directeur ma lettre in tora ten lettre in ma jaabi an ma da o dɔrɔn ma dɛ Kasim an tilala tuguni ka taa an ka ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna an tilala ka t'o fɛ yen a fɔ ministre inspection ye nɔti bɔ DNT ye nɔti bɔ k'a fɔ ko Orange ka anw bila an ka hakɛ kɔnɔ Orange bannen don e min y'an ka ministre ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn d'a ma ani bilasirali jumɛn a don ministre ko an ma olu bɛɛ ye lettre d'aw ma ko u k'aw bila ka hakɛ kɔnɔ olu bɛɛ ye lettre di k'u k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ o ma sɔn donc an taara ministre fɛ yen an taalen ministre ko an ma k'a fɔ a y'an ka nɔti ninnu lajɛ a ko min fɔra sariya fɔra nka komi aw ye baarakɛlaw ye ninnu ye baarakɛ ɲɛmɔgɔw ye donc aw yɛrɛ c'est vrai inspection ni DNT y'u wele k'an n'u ka sigi u ma sɔn aw yɛrɛ ka wuli an minnu baarakɛla aw yɛrɛ ka wuli ka s'u ma ministre fana ko ministre y'o fɔ an ye aw yɛrɛ ka taa kuma u fɛ k'an yɛrɛ ka taa kuma u fɛ maintenant n'o kɔ falenna cogo min na maintenant an ka décision tɔ o b'an yɛrɛ bolo Kasim an de ma wuli o la k'an bɛ taa ka taa an ka directeur des ressources humaines voir k'an bɛ taa kuma ɲɔgɔnya Kasim n'an kun b'a dɔn an kun t'a kɛ o munna Kasim an bɛ se an ni mɔgɔ min bɛ baara la n'aw ka ɲɛmɔgɔ don an bɛ se ko temps t'ale bolo ko k'an reçoit ko temps t'ale bolo ko k'an reçoit k'ale ka en fait ale ka bon anw kuma ɲɔgɔnya ma quoi ale dun bɛ baarakɛlaw de kama mais k'ale ka bon anw kuma ɲɔgɔnya ma Bati an ye kuma in mɛn waati min an y'a mɛn k'a sɔrɔ aw bɛ tribunal la nka an ye ɲinini minnu kɛ o ye k'a yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔ jɛkulu fana sen donna a la min ye lafasa jɛkulu i yɛrɛ ye syndicat fɔ sisan olu sen donna a la munna kiiri ye nin waatiba in bɛɛ ta ka tila k'a fɔ ko ale tɛ se aw mɛnna dɛ kalo 8 Kasim kalo 9 yɛrɛ de don kalo 9 de don Kasim sariya ka jaabi balila anw na Kasim a ye anw dabali ban parce que yani an ka taa ni dossier tribunal la fɔlɔ Kasim o institution tɛ yen k'a daminɛ primature la an taara ɲɛfɔ bɛɛ Kasim bɛɛ Kasim maa si m'a fɔ an ɲɛna ko dossier min b'an bolo k'an jo tɛ wa mɔgɔ si m'a fɔ an ye ko tribunal de travail de tɛ se k'a ko gérer ni sariya fana ka jo tɛ kelen o maa bɛ se k'a fɔ nka ni sariya voilà bon maintenant sariya ka jo b'a yɛrɛ de bolo voilà maintenant n'i y'a ye n ko y'an dabali ban parce que Kasim contrat de travail de b'an bolo baara sɛbɛn bon ni baara sɛbɛn b'i bolo kiiribolo min bila caman yɛrɛ tɛ sɔn ka fɛn min ta voilà kiiri to baara la k'i bolo lasɔn n'aw bila yɔrɔ la k'i ka taa yɔrɔ min ka di t'a fɔ ye voilà bon baara sɛbɛn b'e bolo hali n'o y'a sɔrɔ fana tɛ sariya ye voilà bon baara sɛbɛn b'e bolo bon sariya so min bilalen don baarakɛlaw ka sariya tigɛli kama bon n'o ko k'ale tɛ se k'e ka kiiri tigɛ bon a b'i dabali ban mais sariya don an tɛ sariya kɔnɔ ko bɛɛ dɔn donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ fɛn f'o la mais a kɔni y'anw dabali ban o de aw ka avocat ko cogo di sisan avocat ko an ma k'a fɔ ko an bɛ appel kɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na voilà ka taa n'a ye sanayɛlɛ kiiriso wɛrɛ la
maintenant munu u bɛ se ka kiiri tigɛ an ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ parce que Kasim ni ye anw ni Orange ka ko in ta k'a lajɛ Kasim a bɛ mɔgɔ dabali ban ka d'a kan Kasim Orange directeur ye mɔgɔ 1000 min kɛ Kasim ni ne ye Sénégalais san b'a sɔrɔ ayi DG tɔgɔ tɛ fɔ yen bilen u b'a wuli u b'a wuli ka bɔ yen Kasim nin gɛnniba in yɛrɛ kɔfɛ an yɛrɛ tun bolo k'a fɔ n ko Abdoulaye Diop bɛna bɔ ka discours dɔ kɛ k'a fɔ ko 72 heures tile 3 de dilen don DG ma pour que a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que jamana min kɔnɔ ni jamanakuntigi ko jamana kɔnɔden bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan parce que jamana bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ jugu binnen don an kan an ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu fanga ka bon ni an ta ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn an ka kɛ kuluba kelen an ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ an ka ɲɔgɔn ladon Kasim n'o wagati de kɛra baara ɲɛmɔgɔ dɔ kɛ wagati ye ka taa baarakɛlaw gɛn ka bɔ baara la est-ce que e tɛ fɛ ka jamana yɛrɛ ɲagami e tɛ fɛ est-ce que e tɛ fɛ ka jamanakuntigi ka fanga tiɲɛ a bolo mais kiiri tigilama ma ɲɛfɔli ka aw ye aw n'u ka bɛn aw ka baarakɛ sɛbɛn in na wa parce que baarakɛ sɛbɛn de kan ka k'olu sinsinna ye k'aw ta n'u bila fɔ u ma foyi ɲɛfɔ kiiri tigilama ma foyi ɲɛfɔ aw ye n'aw la kiiri tigilamaw kɔni ko an ma k'a fɔ ko compétence t'olu la ko ka ko in tranché ka don a kɔnɔ bon n'i ko compétence t'i la kalo kɔnɔntɔn bon a bɛ mɔgɔ dabali ban Kasim parce que ne bolo normalement ni o ne yɛrɛ ka faamuya yɛrɛ ni olu tun tɛ se ka ko in ɲɛnabɔ depuis ko in daminɛ u b'a fɔ anw tɛ se ka nin ɲɛnabɔ a ye taa yan fɛ kiiritigɛla caman b'o fɔ voilà comme parti politique taara n'u ka sɛbɛn ye kiiriso caman na voilà saba ko u ma ko a ye taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ voilà Cour suprême section de compte bɛ yen voilà a ye taa n'a ye anw tɛ se k'a tigɛ kabini olu ma don a kɔnɔ très bien bon kalo kɔnɔntɔn kɔfɛ voilà ni nin nana fɔ bon comme sariya fana don voilà u tɛ se ka ban sariya kɔnɔ o fana ka daluyaw b'u bolo voilà n'u fana wele sa u fana b'a fɔ ko factum kɔnɔna na nin bɛ yen nin bɛ yen voilà a bɛ mɔgɔ dabali ban mais o fana ma aw jigi kari parce que est ce que u m'a to aw fana ka se ka parce que ni yɔrɔ dɔw don u bɛ se k'a kiiri k'a ban taayɔrɔ tɛ k'i la nafa tɛ k'i la mais est ce que u ma da dɔ yɛlɛlen to aw ye awɔ da dɔ yɛlɛlen tora parce que bon Kasim an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko nin ye victoire ye an bolo parce que ka d'a kan mun na Kasim Orange tun bɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ min tɛ nin ye non mais Kasim Orange ye multinational de o mais fɛn ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'u la de ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'u la o mɔgɔ k'i kangara u kan ayi et puis ni ye depuis ko daminɛ Kasim u y'a fɔ an ye ko yɔrɔ dɔ ka d'an ye k'an k'u wele ko yɔrɔ dɔ ka d'an ye k'an k'u wele ko et puis ko Mali sariya a tagasira a wumisɛ k'olu b'a bɛɛ dɔn Kasim hakilima bɛɛ b'o faamuya donc o de la n ko i ma k'a fɔ n ko nin jaabi ye anw bolo victoire ye nisɔndiya ye parce que mun na parce que o yɛrɛ ye kuma min fɔ sariya ma t'olu yɛrɛ ka tagasira fɛ voilà tagasira sariya fana ma sɔn olu ka laɲini ma voilà mais bi a bɛ ka wuli ka jɔ kura minnu kɛ a bɛ na o kɛ cogo di ani an n'aw ka avocat bɛ ka mun labɛn o fana na parce que o fana ye kiiriso wɛrɛ de u ye mun ɲini aw fɛ sɛbɛn na ou bien aw kan ka labɛn jumɛnw kɛ d'accord Kasim an kan ka labɛn min kɛ tout d'abord parce que an bɛ situation min kɔnɔ bi Kasim an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ Kasim n'i ye mɔgɔw ka baara tiɲɛ Kasim i y'a mago sa Kasim san 10 nin kɔ n'i ka baara tiɲɛna hali i kun kana na baara sɔrɔ o ka fisa san 10 nin kɔ baara e ka tila ka sigi sen samara kɔnɔ Kasim a bɛ hakilina caman d'i ma a bɛ hakilina caman don i kunna o de la an tɛ sɛgɛn an ka mɔgɔw wele la waati bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali don n'a nataw la an kan ka point de presse dɔw kɛ pour que ka mɔgɔw ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw labɔ situation kalama parce que Kasim jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛɛ b'a kalama baara yɛrɛ sɔrɔli a ma nɔgɔ kuma tɛ k'e ka baara tiɲɛnen don donc Kasim a bɛ se ka dɔw bila dépression kɔnɔ Kasim dɔw bɛ se ka hakilina dɔw ta hakilina min yɛrɛ man ɲi jamana ma donc ni an ma to ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakilina sigi ka ɲɔgɔn lafaamuya voilà a bɛ se ka na ni problème ye jamana yɛrɛ ma comme a bɛ se ka na ni problème ye anw yɛrɛ ma donc an kan ka point de presse organiser maintenant an ka avocat sigira an kumana avocat y'a yira an na k'a fɔ dossier bɛ taa don cour d'appel la et puis u jigi b'a kan k'a fɔ cour d'appel bɛna ko in trancher a kan ka trancher cogoya min na parce que Kasim n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na an ka dossier in tiɲɛ de b'an bolo Kasim tiɲɛ de b'an bolo ka d'a kan n b'o fɔ ka d'a kan mun na Kasim an ka bilali kɔfɛ anw gɛnni kɔfɛ ka bɔ baara la Kasim Orange y'a ka pratique bɛɛ falen
cogo di Kasim orange fɛn min bɛ kɛ mɔgɔw la fɛn min bɛ kɛ mɔgɔw la fɔlɔ o y'a bɛɛ falen i n'a fɔ mun ni mun Kasim hali minnu déclaré tɛ inspection na ani n'u tun bɛ sara orange money fɛ u y'o bɛɛ jɔ o kun min bɛ k'aw la u y'o dabila min bɛ k'an na u y'o dabila maintenant fɛn o fɛn kun bɛ yen nɔ minnu ma déclaré u t'olu bɛɛ déclaré INPS la INPS ni AMO la o a kɔfɛ kɔrɔ aw ka kɛlɛ ye nafa ɲɛ aw kɔmaw ye sa a ye nafa ɲɛ an kɔmɔgɔw ye Kasim o kɔfɛ hali u b'a fɔ minnu ma ko prestataire o de la n'i ye an ka kulu ta k'a lajɛ orange kelen don k'a fɔ dɔw ma ko prestataire u kelen don k'a fɔ dɔw ma ko temporaire bon Kasim nin bɛɛ ye ka sariya tigɛ tunɔmi aw kana wari ɲɛnama sɔrɔ wala an kana wari ɲɛnama sɔrɔ Kasim ka sɔrɔ anw ni orange baarakɛla minnu yɛrɛ talen don orange fɛ an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an de bɛ poste kelen na Kasim an de bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ Kasim n'olu ka sara ye 500 ye misaliya la i bɛ taa sɔrɔ 50 de bɛ d'aw ma a tilancɛ alors que an bɛɛ bɛ baara kelen kɛ Kasim mɔgɔ kelen de bɛ an bɛɛ contrôler mɔgɔ kelen de b'an mɔgɔ kelen de b'an bɛɛ kɔlɔsi mais i bɛ taa sɔrɔ Kasim danfara ye sara yɔrɔ ye wa olu dun caman fana tɛ baara kɛ ka taa kuma caman voilà i yɛrɛ b'a kalama ni mɔgɔ min taara baara la an yɛrɛ b'o dɔn voilà yanni u ka taa kɔnɔ u b'u yɛrɛ faga nka n'u taara voilà u b'a fɔ k'an ye n se yɔrɔ sɔrɔ sisan parce que faliya baara Kasim hali baarakɛla ni mobili min ka kan i ka sécurité kama n'i bɛ baara kɛ sufɛ Kasim i b'a dɔn ninnu y'an kumaniya nin bɛɛ ma Kasim minnu b'aw kɔ dun an bɛ gɛn ka bɔ baara la o bɛ ka d'olu ma Kasim hali restauration daraka sɔngɔ bi daraka sɔngɔ tilelafana sɔngɔ o bɛ ka d'olu ma Kasim o si kun tɛ aw ye o si kun t'anw ye aw ka kɛlɛ ye nafa ɲɛ o si kun t'anw ye Ala ka aw ɲuman segin a kɔnɔna la aw ka t'o bénéficier mɔgɔ caman de kun bɛ yen Kasim mɔgɔ caman de kun bɛ yen minnu déclaré tɛ AMO ni INPS la hali an ka jɛkulu la u ka ca ni san 14 san 15 baara la u taar'u déclaré sa u taar'olu bɛɛ déclaré Kasim n bɛna min f'i ɲɛna n bɛ n sinsin o kan Kasim orange ma anw sara Kasim hali don min na anw bɛ bila ka bɔ baara la ni orange ka département informatique mɔgɔw ko k'an ka na n'u ka ordinateur ye Kasim e ko mɔgɔ ye prestataire dun ye indépendant e b'i ka minɛnw d'a ma ka baara k'u la mun na Kasim ne bɛna e fɛ yen n bɛna n ka baara de kɛ ne bɛna baara kɛ e ka baarakɛ minɛ na cogo di voilà Mati ɲininkali dɔ bɛ yen mɔgɔ caman y'a kan na surtout maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an b'u fo yan parce que u bɛ ka u ka kɛlɛ in jateminɛ fana hakilina b'u la fana olu ko sisan aw bɛ ka balo cogo di aw maa 150 aw bɛ ka balo cogo di walima dɔw taara baara wɛrɛ daminɛ u yɛrɛ wa ou bien aw bɛ k'a kɛ cogo di kɛlɛ in ko aw bɛ ka se k'a kɛ cogo di moyen jumɛn b'aw yɛrɛ bolo aw sinsinnen don mun kan d'accord Kasim i ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu Kasim n y'o de f'i ɲɛna n ko n'i y'a ye hali an b'a essayer waati ni waati ka to ka ɲɔgɔn ye ka kuma Kasim an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ Kasim an denw bɛ bana bi Kasim an tɛ se k'u furakɛ Kasim an muso bɛ bana an tɛ se k'u furakɛ Kasim hali a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen kan mɔgɔ b'an ka jɛkulu in na Kasim a den banana Kasim an bɛ dɔrɔmɛ ni fila de fara ɲɔgɔn kan n'a y'a mɛn ko gɛlɛya an ka mɔgɔ min sɔrɔ walasa ka don jigi kɔrɔ Kasim gɛlɛya b'an kan dɛ a jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ bɛ baara la san 10 ni kɔ Kasim e mana gɛn ka bɔ baara la tile sen kuncɛ préavis ma d'i ma foyi ma d'i ma k'i gɛn ka bɔ baara la ko parce que ko e taara i ka hakɛ ɲini donc ni jamana min kɔnɔna la ni hakɛ ɲini ma daga donc o ka fɔ an ye Kasim an bɛ dɔrɔmɛ ni fila de fara ɲɔgɔn kan Kasim mɔgɔ si tɛ baara la anw na maa si tɛ baara la Kasim an ka hali nasɔngɔ bɔli bi k'a di so problème don an bolo Kasim des fois an b'an sigi kuma dɔ la mɔnɛ fɛ an bɛ kasi de mɔnɛ fɛ ji bɛ cɛ an ɲɛ kan parce que an tɛ se k'a miiri k'a fɔ ko anw ye jamana kɔnɔdenw ye anw jigi de b'an ka jamana kan mais kana ye k'a fɔ ko mɔgɔ de nana anw sigi anw sen samara kɔnɔ ka na anw halaki Kasim an ka jamana kɔnɔ o tigi bɛ ka circuler Kasim hali semaine kɔnɔ la parce que ko dɔw bɛ yen a bɛ mɔgɔ dabali ban o de la ne b'a fɔ n ko o tuma anw bɛ degun min kɔnɔ jamana autorités ɲɛ t'a la wa Kasim an bɛ degun min kɔnɔ jamanakuntigi ɲɛ t'a la wa Kasim bigo m'a to an bɛ wele dabila la Kasim bigo m'a to an bɛ dɛmɛ ɲini na Kasim orange directeur ma siran sécurité d'état mɔgɔw ɲɛ ni ka plateau kan n bɛ Modibo Kone fo général de corps d'armée don Kasim yɛrɛ sɔrɔsiden
b'a fo mais m'a yira la k'a fɔ Orange directeur bɛ ka min kɛ a bɛ mɔgɔ dabali ban Kasim sécurité d'état tɛ mɔgɔ si wele jamana wɛrɛ la Kasim ko ko ka ta ta mais i b'a ye hali sini Orange directeur n'an ka ministre de bɛ yala a b'an ka ministre de wele semaine tɛmɛlen kɔnɔna la ministre de l'emploi de la formation professionnelle ni directeur tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Orange ODC kɔnɔna la Kasim mɔgɔ min ye mɔgɔ 1000 gɛn ka bɔ baara la ka mɔgɔ 1000 sigi a sen zamana kɔnɔ ka mɔgɔ 1000 ta tiɲɛ Kasim ni autorité n'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ a b'anw dabali ban o de la des fois n'an y'an sigi an jigila bɛ misɛnya an b'a fɔ est-ce que bɛnbɛnbɛn dɔ sirilen tɛ anw yɛrɛ kama wa est-ce que o fana tɛ jamana tagabolo baara kɛcogo ye c'est comme sisan aw ka problème in bɛ yen mais est-ce que o bɛ gouvernement bali a ka continuer ka baara kɛ ni u ye i n'a fɔ u bɛnna fɛn minnu kan comme bɛnkan sɛbɛn de fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔ de fana don est-ce que o bɛ gouvernement bali o fana na mais Kasim hali n'a ma gouvernement bali a la jamanakuntigi ye kuma dɔ fɔ an bɛɛ ɲɛna an y'a faamuya jamanakuntigi ko ko maliyɛn ka hakɛ ale b'a défend fo yɔrɔ min o la n ye ɲininkali kɛ n ko n'a sɔrɔ anw tɛ maliyɛn ka fɔ an ye ou bien ko wɛrɛ bɛ ko ninnu na de bon an mago de bisigiya parce que ɲininkali kan ka k'o la o voilà munna i b'a ye ni degun ye mɔgɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan an bɛɛ don han i bɛ sigi a bɛ f'i ɲɛna i muɲu i bɛ sabali mais n'a sera yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko est-ce que mɔgɔ mago bɛ ne na voilà bon wagati de fana kan ka kɛ i jijatili ye i yɛrɛ la voilà i kana keleku parce que ni keleku mais a ma nɔgɔn maa min bɛ se k'a muɲu a wagati a ma nɔgɔn parce que hali ni fɛn ni fitinin nana mɔgɔ tɔw bɛ min ye e t'o ye o e bɛ min kalama ani e ɲɛ bɛ min na ani e bɔra baarakɛyɔrɔ min na e b'a dɔn min b'a kɔnɔ donc o kama e bɛ se ka bisikili caman ni fɛn caman kɛ mais a wagati de fana kan ka k'i sinsin wagati ye pour que ka se ka mais a ma nɔgɔn dɛ voilà Kasim a ma nɔgɔn parce que fɛn ma k'e ka sabali i muɲu mais e yɛrɛ de b'a dɔn e muɲu an ka cɛ ka kuma tɛ ko an ka muɲu ko ya maa minnu bɔbɔra tɛ dingɛ o da la voilà o de don a y'a fɔ dɛ e m'a faamuya donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Kasim a bɛ mɔgɔw dabali ban a bɛ hakili wasu dɔ d'i ma quoi a bɛ mɔgɔ siga minɛ voilà parce que ni o de la n y'o de fɔ n'i y'a ye Kasim anw kariyara ka taa ni dossier tribunal la an ka démarches bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ an ka sigi k'a fɔ an ka sigi k'a fɔ an ka ɲɔgɔn faamuya Kasim hali mɔgɔ y'a fɔ an ye k'a fɔ ko Orange ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a y'a fɔ a ye ko k'olu bɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de tɛ anw kɔfɛ mɔgɔ jumɛn aw ka degun de b'aw kɔfɛ voilà ko n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ tɛ anw kɔfɛ voilà ko ka kojugu kɛ Orange la Kasim i ye baara kɛ i solila ka wuli san 10 ni kɔ baara yɔrɔ min ye e bɛ taa mun kojugu ɲini ka ɲɛsin o baara yɔrɔ ma voilà kojugu t'o la i b'i ka hakɛ de nɔfɛ voilà donc a kuma bɛ mɔgɔ dabali ban an ka wagati sera miniti 30 dafara an yɛrɛ bɛ ka taa 5 la sisan n'a sɔrɔ welewelekan min b'i bolo ani ɲɛmaw i b'a fɛ ka mun f'u ɲɛna pour que k'u hakili to aw ka nin ko in na parce que tiɲɛ yɛrɛ la walayi kuma dɔ la dugu dɔ bɛ ne yɛrɛ wele ji bɛ ci ne ɲɛ kan voilà parce que ni i ye baara kɛ i yɛrɛ ye baara kɛ mɔgɔ bɛ k'i ye baara kɛ mɔgɔ bolo sara la waliya bɛ waliya n'a kɛra e yɛrɛ min ye baara kɛ i b'a dɔn min don kuma tɛ ni mɔgɔ min ye dutigi ye anw n'u fɛ yan a fɔra ni maa kelen bɛ baara la maa 10 de b'a kɔ la a ka ca n'o yɛrɛ Kasim bon n'a fɔra ko olu ɲɔgɔnna 100 ani kɔ fo 1000 o de gɛnna ten kuma dɔw la a ma nɔgɔn dɛ Kasim donc min b'i bolo welewelekan na ka ɲɛsin gouvernement ma ani ɲɛmaaw ma u bɛ se cogo min na parce que hali a bɛ se ka kɛ jamana taabolo ka ca bɔlɔlɔko kumaw de bɛ sen na olu bɛ digitalisation kuma o kuma aw n'aw ka dɔnniyaw don yanni an ka to ni foloko falaka la ten o ti sɔri wo dɔ ɲini a ye au moins kɔni dayirimɛ kɔni na sɔrɔ o la ka denbaya kɔni bɔ gɛlɛya la ni dɔ ma sɔrɔ ne hakili la dɔ kɔni décentralisation ni fɛn minnu bɛ ka fɔ bi digitalisation ni fɛnw téléphone ni fɛnw bɛ ka sigi sen kan kuma ma mɔgɔw bɛ ka ɲini k'u ka taa kalan kɛ dɔw bɛ yan n'olu b'a baara ɲɛdɔn ne bolo gouvernement fana bɛ se k'o kɛ parce que jamanaden fana nafa kan ka ɲɛ jamana de la quoi effectivement kɔsa in na an yɛrɛ bɛ président ye Irisi la a ko k'u bɛna tali dɔw kɛ ko nka ko concours don olu fɛn dɔw n'u n'aw kuma ɲɔgɔn na a bɔn karisa aw bɛ nin kɛlɛ in na ninnu b'anw bolo
ay na ka la ya na ka mo do bisa ka dona yan nin kiri ko nga nyene bo bon ne bolo gouvernement kan ga sego be jate mina ga fere o sigi senga nga kai wele ga dani awre ba fe mu nga ke parce que yenga wara mine ko ni waso ire ba kungulu an fa awre ba ro degum ba ka tumene ka ne tanye parce que ma do nga fo kuma do la ko do be ke jamana nyemo gore bu sigi ku miri karsa nunu meni be mangana on me kan nke est ce que anta la na sura compétence do bula ko se ko udola pour que vous na ka se ka bo usigile kononi na tintola bon si fana be korba de ma fana tugu de fana do al ado kana ngani ajugu wala fana taka sira wala fana fe so go be bali quoi orola Kasim iga micro lambe wele dake Kasim ere kuma imbe foka ba mais mi faraka Kasim amago be beka de malabi Kasim ne mago genga bo barala atsega kana songo bo atsega de un frake atsega muso frake Kasim ya jigitke Kasim ya tachien ya siga sen samara kono Kasim komi yɛrɛ kelen no ko anw dabali ban ko in bɛɛ la o de Kasim an y'a fɔ waati bɛɛ an b'a fɔ Kasim an mago bɛ président de la république yɛrɛ de la Kasim an n'a ka sigi an ka kuma Asimi yɛrɛ Kasim degun min b'an kan an k'a fɔ a ye Kasim bibi in na an si tɛ baara la donc n'an bɛ personne de bonne volonté sɔrɔ minnu bɛ se ka an dɛmɛ parce que justice ka temps fana y'a ka temps de hali cour d'appel fana b'a ka temps ta voilà olu b'u ka temps ta san 2 fana voilà bon Kasim an denw kiri ye kiri maa tɛna se ka tugu nɔfɛ kuma bɛɛ k'a tigɛ a y'a tigɛ voilà donc an denw dun bɛ école de la Kasim Kasim an kan ka musow furakɛ an kan ka an denw furakɛ Kasim an kan ka an ka du labalo Kasim k'i sigi ten a ma nɔgɔ dɛ a bɛ hakilina caman d'i ma dɛ donc an bɛ weleweleda kan min bila bi o de ye an bɛ weleweleda kan bila ka ɲɛsin président de la république yɛrɛ ma n'o ye le général d'armée Assimi Goïta président ni ɲɛ bɛ na bi ni tulo bɛ na président an b'a fɛ an ne yɛrɛ de ka sigi an ka kuma degun min b'anw kan an ka f'i ye président n'i y'a ye anw kariyara ka taa ni dossier tribunal la an m'a kɛ ka da dɔ wɛrɛ kan e de y'a fɔ an ye k'a fɔ ko ni dossier bɛ mɔgɔ min bolo jamana kɔnɔna la bingɛlen do i kan i ka hakɛ kan m'a fɔ nkalon kan i ka hakɛ kan k'i ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan ni ko bɛ bɔ a la ni ko tɛ bɔ a la an k'o dɔn président an taara n'an ka dossier bɔgɔ jeninen kan o kɛra an ka baara tiɲɛ sababu ye donc o b'a yira k'a fɔ ko président e ye min fɔ est ce que mɔgɔ dɔw tɛ fɛ k'e kan kɔrɔbɔ wa sinon ni jamanakuntigi ye nin fɔ a ka jamanadenw ɲɛna jamanakuntigi ka nin fɔ a ka jamana kɔnɔ hali ni e mɔgɔ min ye ɲɛyɛlɛkɛ wɛrɛ ye n'i nana a ka jamana kɔnɔ i kan k'i conformer o sariya la Kasim mais ni e kɛra o kuma defibaga ye a bɛ mɔgɔ dabali ban donc an mago bɛ bɛɛ la maa o maa bɛ yen ni i bɛ se ka anw dɛmɛ nafolo la i bɛ se ka anw dɛmɛ baarako la an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la bi Kasim dɛmɛ ma bɔ dɛmɛ la parce que Kasim n'i ye dutigi ye k'i tɛ se k'i ka du balo i yɛrɛ doncogo b'i kamana gan i ka du kɔnɔ Kasim n'i ye dutigi ye k'i tɛ se k'i denw furakɛ Kasim i kamana bɛ gan Kasim waati dɔw la denmisɛnninw bɛ a fɔ papa nani nin ye papa a ka di n ye i ka nin san ka diyan Kasim dɔrɔmɛ kelen tɛ i sigilen kuma dɔw la ji bɛ ci ɲɛ kan Kasim ji bɛ kɔrɔkɔrɔ i kan kɔrɔ parce que i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko e de gɛnna ka bɔ baara la ko parce que k'i bɛ k'i ka hakɛ de ɲini Kasim an ka mɔgɔ 2 bɛ yen Kasim terroristes de y'u attaqué an ka chauffeur 2 k'u to mission na Bokar Sise a tatɔ Kayi terroristes y'u attaqué Kasim ka mobile minɛ u la k'a ka téléphone minɛ a ka fini minnu tun b'a ka saki kɔnɔ Kasim u taara n'a bɛɛ Kasim fo bi Orange ma dɔrɔmɛ 1 di a Bokar Sise ma ko parce que ko nin attaque kɛra a ni tun bɛ se ka to a la Kasim o kɔfɛ Amadu Jakite k'a to Kucala la Kasim terroristes ye marifa de ci a ka mobile ka pinɛ di 4 bɛɛ ci fo ka bali kɛ k'a sɔrɔ mais Kasim a y'i sen n'o k'i bolo don dɔrɔmɛ 1 Orange m'a d'a ma donc Kasim an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi hali an ka gɛnni kɔfɛ an taalen k'an bɛ don Kasim gendarme de taara bila da la ko anw tɛ don a bɛ taa an ka minɛnw ta k'an bɛ taa an ka minɛnw ta Kasim gendarme de taara k'anw tɛ don mais Kasim an fana tɛ kunfin ye o an t'an kunfɛ o
kasi man fana ni usere nana ani usere nana usere kana constat ke Orange be ka min kana parce que vous savez ka foku ma ke mais ni usere be nu kasi mo usere ka o sebe men bolo ya afle ani usere tara usere nyana utado ko usebe kasi mo ya fo ko aunte do ko parce ko am to be lisi do la ka afara ka aunte do kasi mo lu anga jume sa mako langolonte donc me wolole dabla président de la république ma ka fo vraiment asimi amako be yere de la bi kasi ga kuma aunte fe ka intermédiaire kan ni ñogonche parce que ni ya am kadara ni ya am dara jamana la katana nga dossier sinon kasi amani kelen dam ne bide kasi depuis 2017 ameni koina mais président nga kuma ye akli latige do dawma président nga kuma ye akli sigi do dawma président nga kuma ye jigi sigi do dawma mais kasi man jigi be nenga na kari doni mais abema kari parce que voie de recours ma ba donc ambe bi anga laini ne président se ga fon fenke ou bien personne de bonne volonté se ga fon fenke ka am deme kasim akada on ye bi amako be beka deme na akera barako yo akera deme wore yo amako be beka deme la donc o de tuinga kuma la ba ko fo kasim ga plateau ka aywa ama bela jelen fo ka wala mando mamunu musogoleno ana mali kona ani mali koka ni Orange travailleur temporaire we munu ga kuma la sila o mati baga we ka se kana nyofali ka ma keme ani biduru ni kele munu be wuli ka jola ya sabu saka bluka hage kono to na Orange Mali la olu de ga kuma la sila ale nala sona ma da ko ni yela no wati be Allah sona ma fugata ni ko kunche sa ame kuma dawma pour que aga se ka aga kuma kan lase jema ga se ka me mo ko nyina mo fana ga se ka me al barabe mo ko munungulu nu baro ga ko abso ga baraka u fe olu fana ka se ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ compétence bɛ minnu na olu bɛ se ka nin baara nin kɛ dugure k'i yɛrɛ fo ani an balimakɛ Jaw k'ale fana fo aw nana sɔgɔmada in na a ma nɔgɔn solika wuli kɔni o y'anw taala ye nka an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka timɛ ko ɲuman d'an ma ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ko dɔ fara olu ka sara kan nka anw minnu bɛ kɛ yɛrɛ la u ma fɛn sɔrɔ aw yɛrɛ min gɛnnen don aw bɛ taa aw bɛ taa o aw bɛ taa n'Ala sɔnna aw bɛ taa Keba Jalo ambe ifo ki wala mando akambe ni ala sona ma wati wore la jelema amuru mba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnan aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonna tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konna na kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina nyoro di Sahel mawko kata se Kolokani Jijeni fo kata se Bemama Somatra fiyen foroko